سورة النور النور كفل سورة مدنية من سورة أجنا كشيدن تو مدينة سجلا وآياتها أدكر يوجته 64 آية آية بيورا أنني نزلت أجنا بعد سورة الحشر عشر سورة كفر وبنجا في فلا بسم الله سورة عندما نني على توي الرحمن ألم يهنا لبولن تجيه الرحيم ألم يهنا كرجلن تجيه سورة أنزلناها على كوني سورة نيا جيه وفرضناها كفرديا كاكيرو كجا كوي أكيري توسلن تده كيري سنبا كنا أبي كيري جولن بارك كنا أبي يده وأنزلنا فيها آيات أيه دكريا وجيه نسورة إنكنا بينات بانجلندو لعلكم تذكرون أدولا تاسي كميري الزانية أو جنكلا مسما والزاني أنا جنكلا كما فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة أكاب كلام بيبغولا بسنيا كمنا ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله هنا كناو منه أو أنه على كديننا ده نيالا إركا شريعة جيلني ني مسلمين جنينا أما فرو بسنيا كمه آيات قالا ني كمال مننا جنيلا أما فرو كفلو بسنيا كمه آيات قالا هكذا هنا نده على كديننا على كشريعة هكذا هنا نده على دبي هنا كتموكا ولا كايا بولا ده بيسانكوي ايا بولا ده إن كنتم تؤمنون بالله ناصر النبي لمن عليه واليوم الآخر لما أباك على تكتشف ده هم كنا تلي من ده أما دالا أما دالا هرالا أبي مكة جناكلا أبي مكالا بابا أيا من كاداتو na datula na nyagwana na bora ta nyo konsepla jode yo boy datukule de baba ni ye muso mi ka to datuku kasola abi to kasola kam ngoreke ade do reke kaso den no yere olu ba ko tara de o te jene dablaw ayam na ka datuku akabla dibila nabla la dibila aba dabla ayabla dibila na yabla dibila waju ya katafe na somina na dibila yeno na bora ta dabla to aw ya jugu yow wa bisa yakeme aboti ka kola hakana hinana de bisa bodi to kota de to ka bisa ta ka adaka te no tere ni kemando abe finim wala pew bedle ke bakana ni musamando ame fini to akana fini min ka fege na te bisan kumbe wodo de na be bugo bisan be apariso o de kodo abo fini to akana fini ngrimante to ala de leki fla ko do nyogon ka o tege de aka fini be worala fini fege manindo odo akana min be apariso tura ko rabe bugo de kora abe chenchen fara nyogon ka jibo oka ka sigoka raka kolala ka bisan gwana abajate bisan nun kele atake nun flaide no te na ke bisan nun flala mai ni o kele mo mana doro sharia lo bisan flade ni nu sawabe bisana ni o fa mana segle do bejate bisan sawade atake de bisan nun kele non jama jankele abo chamande tige ka o gere bugo de kelala beda bulo na ko paraw kele paraw bila paraw saba abe jatete fo kata dafa akara yenena ka gosara teno na kulula o kana to kabatoy na suguna ke akana toy na do yere ke akana toy jibo na koro o de kama akase ka sutura yoro nyingine do ale sigra nyingine na hanna ka fini nyingina ngore awore bola wa atikla jesu malende la awa bugo tene de ba bugo fokata keme dafa na tarafana fuyata charate masi wolala waye ni neke ni we jereba chema fara musomanka ayo deke ni chemando
abugolen ko fa bitla ka abla kasola sa wala ba ge kata jamana ko ka refle sangele nana aba yere minon nga ka atote wala ka gardaye karza kadona e sokono kadatu ko wala ya mono ya an ka shiyai an ka qabla in farda man nyoko makar ya mono ya khornya te sonni made anyo ko ngare kari so de tanya tangari dai anyo ko aka anyo ko tasoro aka anyo ko re tasoro di mata anyo ko nyasoro anyo ko ma so de wala ko ninde katte ninde ala tay na e fembe ke min taniye o ta ala tay wala yere kelen gamine kadona e sokono ko nye sharia bwala ima sharia bwala de ay ala tate bote on abana nyafiye abe bwala jamande la ikele na kelen te do ekele na kele wala ina akoro ke fla akado sokono ka aka bugoli ke ayata de bwala o tala tay ala ta bitabo jamande la bino de fo ani mo mi jinage te mo to bo sengele mi ubine tamunga te mo to bo tabe te sare abion ne jinake ka fo ise mai wala inya mai wala bolo mai o te sare abine na tro yere ma barbato isa illa fulendo bugoli te kuila ora bisa on be fara jonka ka bisa no jate bisa ya keme ni non keme bisa me ni non keme bala bota ki bugola isi akale ora bana yo bale adona ka fo bugoli te kuila ni bura ibisa ora ode beketen no de ka boy semai wala bulo mai o te sare apale to be bugo chon le bota ade bulo tigelen asra bana do de bila ni bana bila bugoli te kuila o ba to bare ka frake bloke ne kene ra be bola na dro bana frake ta farante be bisande nyini sebe bolo wala tawara bolo kan non keme faraka bola ka ke ki bugo shinya kele o tinen la sallallahu alaihi wasallam do kana denke me denke me nyoko fe ko bisan non keme be mina o de ke ka wolo siya kele aka cara ta fa ne Allah kule da cogo o ta fa de fami ya ta tara ka jinake sebe bulai ko o nyaga san fala siya kele o ta fa kidan tela sallallahu alaihi wasallam saado o lukaso dom so de cheni dot bieno cheni la kule ko do abe kin ko nona awa dumnen delila setaye abalbato do afasale nen jale nino olu hinanana kasinga abla okadu kono bada alla dumuni alakam jawlu ka jomso do be anya boro no fe ay to de la ka jinake jomso e no fe amina no na men ke sala ka to de jafo chine chine ko ka shara bwal bisa ke medo ko te ka bwala nanyo bwala do bisa o chine ko wa ay ta tamara bolo nyine aka fara kan non ke me bwala abe soro ko ke ka walo siya kele o ke abane o yo de karale nemi aya do bugoli te kwara abisa abo keto ka fefe ko ni bugoli ni mala abe bugade de bisa ke ko jogo de manga ka jara tebe na ko ya me ya lete kande korota no ta tebe ni bora sharia bolla ni sara ni somo ko jabi ni somo sara ko sharia do ki kabo ala ki kabo ni bora ni somo ko tola de mo mi fa ko joni fa we kisambo ko ali do ta nasra ale abi bola ay ali tay o edlo minade o sharia bi nani ni na bisegin bora na sara ima tuma sharia kawa nako men fana kemere ne keme fla bora na sara ko rebi on somo sara ni da na la time na sara ko ite mon
ala ka nyimale o de ya o bila kolon kono ka bila kolon kono na furlendo ay ka do dinga kono na furlendo kolon te da te bila kolon kono de dinga de se ka ase ondo akono wala ta kana boli wo bo kaba de lawo ni furle jenena ni furla me jenake ibi dinga de be se ki se on tora kono ka gere ora katro ki kolini kabai ki bon fo ki fa o chira ira tilla sallallahu alaihi wasallam awa dinga ko ira kuntara o be koli de bebe kabata o be bon to e fam be de damuso ora e fam be de be bon sita kaba ke fam be to ne bolla be bolé no fe o te to ele nga unana ye me sutura ka bon ne dinge sena ki sen chora ko no ite boli to soro be bon kabala o ke fa o ye me ye furuke ne furle ko fe ne jena ke o de ka ka kete bizana ke mare be boyla folo ki do ka glaga i farla bon o bien ne furla do karakero do abana ne ma furude ora bisa ke me bo o boyla awa kibla ka sola wala ki i refle alisa tare esa tare bola ko ni reta bola ke saya ta vewa iba nyanyi ni ke ni nyanyi ni na so ni awa bogole kala obeno eta nyi ne kala se olumo luka bo aga sigida dine mo ni mo be soro yen no mo ba bo ke tera mo ko ti soro de no be soro ibala to olumo ke no ti soro awa ora e ka doni majigi ne ala se la minya mo ko makaba awa nga demuso yam ne na jere ana a shero fanan da farala ya sege sege shera nani yera wala ay kono yere tro adum na furuke a wolula ko ne sotol to la to ora abe shera ba ko shera ta mulo de ko ne sera fama gunda ni do dara fama lu fo to ko di bab la kabla ka so de la ba fam bab la ka mara ka nyago atna nyogo reke ka tro lu ba abla yoro mina olu do fara a jogo jugu ya reka wata sharare kan ka bola ala yo defo ko hine kana o mine awa shara boli la de wal yashhad adabahuma ta'ifatun min al mu'minin jama ka sharia o ko janga dalila kamne mo no na de boli naka ke islami jama do nyana mo ni jama ka ke do nyana nga ere ni awa akoro ke fla ka do awa sogono ka gosi o tede o dala tay abe na misri dalila wala bita kene do la kene me lama do be wole kata yen bugole ngake olu nyana na gara fe be nyana ere ta tefla etna keda azani aya adam le yanno jene ya musoma ka soro ka chema fo so yanina ay don folo ne chema fo ka to ka musuman dak do ko hikman bola ko sabu muso de ka farin jene yala kateme cheka wala ay muso folo foya so yani fanana kede ka fari so yani na kateme awa muso ka wala so yani na ay che folo tofa azani ala ko jina kala chema la yankihu illa zaniyatan ate mo sifuro fo anyogon jina kala muso aw mushrikatan wala flanta fo muso niya muso belaje jina kala che mamin dona fo jina kala do wala de laka bugo jina yala ate muso sisoro fa ire nyogon jina kala muso bara no de bebiana wala mushrike muso mushrike muso o te sra alaje tabo ala ni dore de wale bulu ale fe dore mba bulu wale kisi na ya kojugu ke dele kala wale bulu kaba o wale kisi o ti sra jena ya koro o te sra so nyane koro ko jena kala achema ate muso soro ko furu diana fa nyogon jena kala muso tawa imne na misidala ke bugo o kera be nyana
joni be so ka dende ma ibe jonta doro fo mi fana muso mi fana minana ka gosi misir dala be nyana de oni no ko ni furla nyogona abi se ka nyogon koro na ita fo do mena fana ba ta fo na ya dade fana tini dade no te muso furu muso ma dale kam ne jeela dum bugora misir dala ni ko fo gele arani nyogon ce do mena adna fo halo do go be be remina misir dala ke fari kala yawa uma ke be nyana wa aba fo de ni ifula chemi ma bugo aba fiye ni muso furu ni madre ka bugo dondo aba kuma fiye oranga bugora le bugora abe nyogo bolo abe ba dada ataka na ita fo do mina ifana ba tafo ala ko jena kala muso ate mo sisro ka furu ala jena kala che fa nyogo jena kala muso wala mushriki muso mushriki muso o ko ni yere tangate olutala abo olu awa ala flana min bu bulo olu jigi dale modeka koni ko jugo ke tanke delikila bi bolo kaba dara dono be ka delike be kisi rawti yere tanga awa sutra baliyala zangolombo ko masri ka yala wala cew cema umar ya tula ko masri kata do wala cew ka o ka bongolo nona umar ya tura no mina na jira la amalo ya tura ado be kono ya kelenge do kono ya fla do kono ya saba o temo ya na yer ko tanke ni dele kala bi wono kaba ka ko ban dara do no be ka dele ke ibe kisi ora ala ko temo ko sitoro jene kala cha tema sitoro ka furu fa nyogon jene kala muso wala planga fa muso wala jene kala che atema sisoro nyana muso sisoro ka jene ka fe fa ere nyogon jene kala muso ni aye iye muso soro ka jene ka fe abena ere ma ni muso maso jene ke wala mushriki muso mi ni ala flana babulo abo de soro no ta te mumni muso ato soro ne wazaniyatu jene kala muso fana la yankihuha chesi kafuru illa zanin fo jene kala che aw mushrik wala flanga fo che musomi adona be bulo ko jene kala do abura misir dala be bora kalama chejma be bolo fet ko anyo ko jene kala che de wala mushrik che anin non debe be وحرم ذلك على المؤمنين على كو حرم يرا نونو كده جنا كلا فرولي حرم لنا مؤمنك كامسو دو كو جنا كلا دو كتلا كفرو مؤمنياتي لا دي تو اي با دو كفو نيندل لامينا تا دبلا nga ni cheba ke muso ba ke nay nyogon furu ni mbora sufa atara kayalala ana do kada e ba nyini gawa ere fana be boyi kita yala la nit la be sagi kana inda atte nyoko nyini ga ko darame shuru ere ko darame atte nyoko nyini ga de ngana ere ka bara do asite kare anai ya furu ka to aka jine ale ere furu la yo tite ka jine na abe nyoko nyini gawa abe to nyoko ntoka kana ta fo ta kana ta fo kana nyini ga je nyini ga abe ndola nga net etake eti so ka muso mara muso mbaka ne fana take ite so ka to che bolo mbaka ere tanganendo eti so kire labla wali cheshie chebe yala la wali muso no ere so ka to bolo to godi wa ala ko kafuru jena kala kema wala ka jena kala muso furu a haramele no mumni ke sama tawu chine pempla de fofurula fulu charte pempla de dina ani jogo ibe musomi furu iba ka dina la jana jogo na ka dina kanyi a jogo kanyi ode furu tay nga na ka dina kanyi a jogo mai kana furu na jogo kanyi ka dina mai kana furu lay ne belaja dina ni jogo nga fo a che kanyi ne a jelembe oli ko worede min ni ne furo dina ani jogo no te fe bela kana furu jena kala jogo kanyi wa mushriki jogo kanyi wa
ننت ما فرنا يره والذين يرمون المحصنات ألكم من فنا نبي مسطعنا نبولو قذفي ثم لم يأتوا بأربعة شهداء كفر نمنني شيرناني فاجلدهم 80 جلة أقوبه بسين مغامو ناي قالون دا مسلا كوجنا كلا كفرما شيرناني جرا على قويات كيبو بسين جنايا كإبلما سلامه كفارلا نو وتبع على تسوني جنايا قالوا كادامانا ولا كما كجنايا ديني كاترو جنايا دينتي حلال دينو نعم ميرا مغامورا بسيكي أفوكو كلي أولي كابولا هالي مبين ننكي نمغدي ننكي نمغدي نيكو مغاما كو نمغدي أقرأ يكاما جنايا دي nima dalu jira shere nani jira itanga bo bisa ngama yo kala dala gese mo gobulo be muso ba fa de ma ko nyu mo godi abe fo fayre tigle nyana boy fayre tigle nya bo sole te fo no ta be da fo kele mo na ka ma nyu mo godi ba ni ga ora faye jo yedo ni na faye ne de wa ina fa to ko fo de na apurogotolola ata fose ata atebla nda baba ba de ma nyomo de faare ba fa ma nyomo de dew yere de baba ko nyomo ma nyomo de faare ba tik leje fo ite kwa iya ko to na ne sharia ko nim la gaba to ko to ko la to ko no ta fo ko le kele bisa gino do bet le ka fo udaile ma yema inyi mo de udaile ma yema ba fo be ñu ko denkal beni de la do ñu ko deneni adam la de abe ka sebe no fe man ka be ka sebe na bi sama boy la yanno la ra do na be ta boy la de yu ko mi man ñu ko de aka kaye de na ma kaye la ra do na be bu ko be nyana bi sa bi segi ya ko sinya jodi ne sinya kelelo bi segi sinya fla te be bi woro sinya sawa kamera fla bi nani iya ko hakeme na ofisa de be bola hali bitali yana na tida ni ma bo folo da yenno nyumo go de neni kemena atiki ya bawo ati ya fada anga ya fanyo mo niya de fe tara ka to abaya fe ma lara dona te ya fa abe bola de ana kan kisi ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وكان الشرع من ويه أبدا مغامغ نايجنا قالون دمانا كاشر الشرع ننتابلو أكنا تكي أبي بيسا جنبوالا وأكنا كشرع منتو أبدا مكشي كان دالا أكاكما تبي نتو أبدا نيكمنا كجنا يفو كما كجنا كلاي ko karta muso yala kala do dalu tebul karta muso jena kala do dalu tebul karta muso ko ni o suguru bare dalu tebul ni fefe kuma fo le kele bisa bisa gene kanga bu fi kana ni shere nani juma on nani be ka ye wati kele yoro kele akana ke nunu fly ye suro aw fly ye suina otere na ya fo amogo nani be bisegi bo bela wala do ya kalu sale do fana ya ni kalu na ko lu jate fu fara ngonga aw kana shere la nana al qariben aw ni ka kelengele ay do nyume wala ay karishu temene basre o mena fini jume ngala leki jema de kumbala de ayo basit ya to godi ne ko yow dale ne ñogon kerefe langa ñogon kerefe to godi ita be fo ya to na ñafo de ne ko ni jora o ku dale no ñogon kerefe bana ma ko sara be labo fefe mo man ko to dafa be bo bisa bisa be bo wala ebe bla min ya dafa bisa ke bebol e ko dile ke je ni ko dile ke fi abebe bo e ko karsho ni ko juma sho abebe bo ba min ta dana
ne ko ye o yedilanga nga ye mi wona tene to kalama e keleme toy kaba min ye adafa ulle bo bisagi sagi be bo bela wala shere nani ibina no de ye o be ka kuma ka kekelenye o be ka wati ka kekelenye o be ka mankutu ka kekelenye o be ka nyefo ka fu yaye comme kale dembe ye kale bara ko chogomina ni o beta to atlate rabana sharabe bo mutola wala na yera chere la tenno wala sharabe so ka boa nga tanke nama yete ai akana fona musoka shera temine halni nanani musotanya ko lu yaye no be ultate temine jenela musoka shera temine musoka shera be mine war ko doro de o fana yere muso de matele oni che no te musoka shera temine ko ye jele kala ni yako adu be boyla ke fone ya fone ka fo chire ko ye jele kala ye chire ka kuma de fai musombe parfait ka yirla kabo katata me wali chewla chire ko jele kala e fana mana fo ko chire ki ye jele kala de sharate boyla to ni tara sharate ko ba fo aya ko jogodi ako chire de ko chire ko tek parfait ko dilawa chire ko tek nda e ka fama e ka tira wala jele kala ma ko to yede e be chire ka kuma de fai shere nu balgu ya ko ni sango bola shere nu shere balgu ya bala ke balgu ya bala lame ko bala mam te lame ko shere temin mam te balgu ya ko shere temin mam te che ya ko shere temin muso ka shere temin nena telia kata mute ko al qadi ko tayromna sharia ko tayromna ko ni jena garay na kara shero to lawa ni sharia te boli ma be ko ba sharia be boli yoromna de ala ye sharia nati ama fa ko suratul faradinaha mamba ko ko ala ya faradea ni aw yere sharia bi ka sharia bla ama son ga baraka nae on be taji ni ko la satia ala ko ala ya wajibe de ko kirin ka kede mo ko yere de sharia bla on ala ko akabla o tekele yede ala ko be sharia be jo fo la harado atabi ngani mo ko yere ya bla o mo ko de ka ko ngoy sare rasano ne mam ya keza ibe tubi katala ma tubi jelena wa wala ka e pura ko tote nami pura ko to la radona sharabi ta bola yano ajurte to ilada wa ulaika humul fasiqun alako walut lama de fasiqiye mami ya galonda jene ya galonda mana dalu tibulo alako to ya fasiqiye wa yakashirata min tuna illa alladhina tabu foni mamnun tubira min ba'di dhalika wa aslahu fa innahu ghafurur rahim kama sadu hina masadu anota ni ede laka jina galanda mana shera nani masrabul ko ki bodo ubo bisaya biseg ibugora ala ko ka shera kana mene to abada ala ko koni foni tubira ni tubira sanno e ka shera be binewa ala dum ye abada de fo do ko ho e ka shera be bine ala ko abiya fayma ni tubira nga e ka shera mina bale ko e ka shera te mine abada do ko re ka shera be mine ko wore de la nga te mine jina ko ko dina abada be jina ko shera de ka to kati sasa ni kara ma ka shere jena kola e ka shera tem kama tro e mi na ka bo sidano jena kola e ne na fa ko ma wore jena ke to amba fa ibu wora fa ba ko fa na ka bo de ota anje ka shera mi ne na la ko e ka shera tem ne to abara a ko ro jena ya kuma e ka shera tem ne onato dai shi ka shera bi sera mi ne ko wore la mi to o do ere ko ai ka shera tem na shira to wala ya abara ko ala ka ba والذين يرمون أزواجهم ولكو ممنون فنمبه وفرمسو أو كرو أو دون يري
iye jene galon da muso wore de la iye jene galon da che wore de la ngami be fositano oye iye jene galon da ire muso de la ni mamnu ye o fur muso kero ولم يكن لهم شهداء فاتو شرمك ويه إلا أنفسهم ويركم ويردما ده يا ومسوي جنانا كان فو شريلا شريته أولا فشهادة أحدهم أدرك لنك شريا 4 شهادات بالله وشرناني ديني عليه إنه لمن الصادقين والله عليك يتغير ني كيرنا أمسو كفو شريلا kaya muso ye jene la shere tawulo nani shere nani nana korofo fora bana nani shere tawulo bugoli tale tala de abela kali de tana e misri kono be muso wole muso la kamo ale rena kamo bena misri la tara kofe taw kalli ka jugo wati be ngala tara kofe kalli o ka jugo katuma wati to abena misri la abele mimbaruka ajo mimbaru ka khutba be kala yoro mina ka kali oni kala duguma o tekele ibe ile mimbar de ka ila kal e ka kali ni alaye shiyanani ka fo ye nyetiye ye muso ye jena ibo de ke amadafa wal khamisatu kalli duruna anna la'nata allahi alayhi iba fo ala ka danga be ka in kana min al-kadhibin na to ni galon tigala de be de duri de tugo ibe kalnala shiyanani ke nyetige durna ibe kalnala ta fo alaka dimi o kake eka na to ne ye galon tigala ni ni duru fo e pala ka danga bika na to ni ye galon tigala ni ye ni fo sanno abana e progotala ite bugo ngani mase ka ni kedro ni ki muso ye jena ke atol shera nan ti bolo imase ka kali mimbaru ka wedle ki bola kabisa bise ki bola abana imuso bi toy bolo abe to nyoko ka furula regala ni shera nani ye wala kana mimbaru ka ika kali kali nani na iki redanga sinya durna ni ni ke sanno abana bebla ويدرأ عنها العذاب وراسنا شريعة كان كبو مسولا من بين سريان يوني كبو مسوفا نما مين بين سريان يوني كبو مسوما أن تشهد 4 شهادات بالله أفنان كشريعة ني على الشريعة كنانينا أفنان كايلة من باروكا تكالنا علي شياناني إنه لمن الكاذبين والله يكو عليك كو قالون تقلا دونه kama ale jenela ale ma jenela ke fana wal khamisata musabana ba ka kali durna ke anna ghadab Allah alayha qala qadim alayka in kana min as-sadiqin no so ni che tiye ale fana be ni duru ke ka to jona o no kara sanno che ya ka duru dafa musabana ya ka duru dafa ora furbe wule ka buri nyawacha fente ke kela to fente ke musula ute to nyawa ka to na ya toro muso ye kolonta o jene yayna de be ke halala de ngabe to babudo mo ta ko fa de do mo ta ko jena de fana ni ko jena de bisa bisa ke be boyda ora be to bade bulo halala de nin kono torola ni mo yin ngala jogodi baba abaden de ba abaden de to be dako no ko jende de baba fatma den do ya baba mariam den bana no ko apaye joje awa kanan do bela de no ko mbado abaye kartali abana ijo yana kana do refere e ko jene de ibe bu ne ko apa de fana ika dalu jira dalu tibul ora kirat lila sallallahu alaihi wasallam yani aya ka jigi cedo kida ka tabola le tikale na musoma ale na kana nyini galike gora ko budar la kana nana jati gefe
ko mbi ci dem sallallahu alaihi wa sallam ni ma tara wali kesro i musoka ikanga munke iba faqawa sharafana ki yere faqa tribe munke taw ni ya fo sene tela ye femba fo oni dade fana idade ko baka tribe munke ba faqa de ki yere faqawa tribe ka to ta cire ni nga jaim balai ka fo ni o tala cire ni nga me ke ni ngali ma ja cire taw ma kana ko be ni ngali ke min kere bo ni ngali ke min ma ke folo ma kana ni ngali ke ona na kana jaim fa me ke jale re amuso le yala jadi kana na ko cide ko ni ngali ma be cide ma le wa nyere ta to nyere bita ni yani ale kataza ala aya injigi ka kirifo anana dara cina ga wala aya jigi ini musakat barala ibita wole awa ana kam go bena aw yere bina awa kiri be ke misri do kono min barka abina kalid tara nonana musoyena na kam go nan chefolo yelela akalana le shiannani kaya musoye genela kaliduna wala kadanga bale kan na to na e galoti nga fefe cire o jabi waju folo ko ladi yanu ka kalida be ka jirawla ko nya maloya aka salara maloya de ni galonde tige sini sagibe ka kiri la de nya malo o ka salara ta de nya jangata aka salara ta de kire uja ube wajo aywa usoko ale ma ke tedu ko ya yala o che aga kalli nani ke asere dangani roma kire ngoma kana fore ni tiya tibulo kana fore itega dai dara niya podro wala ka dangani bika ala ka dangani be jigi kana ayake ayafo mali siga cida ko tabana e kaji ala jigana o ko muso yele la cida afra waju ka waju akale majina ka ay kalli damina fo ka se kalli nani ma asere durnama no dangani cida ko kana fo de ka tege da alaka no de na ya fo be wajibe de muso en ko isra no yoro ina fo a kotro bora ka ba ko fe doni kage kuma abina jigi ka mo baraka atlala ka itebe kejo kalet na ka mo bolo ya to la ka dangani durna ke no e ka fala ka dimi baleka na to na le jina be ko ka de faminke kina ko sidan ngode aka ko le shiri ko be ala dem ngadoro kele ngiya dalo tikara ko de akoto be ala dem an ko ta banana ala ko an ka ala kali aw kala ora bana sina ko ne furutani yo jeto ko furuti kara ke ko ne ko wari dora ko wari ko wa ika wari babane min te mena uni yo honche yani bikase o ika wari ipradla na to ye galonda ala wala ta ka wari de di mai kam to kura furu o ko ne kuma tew o ne nyefo ika wari bana ay watu me ke nyo fo ika wari sira site ka samatu furusa wala furulla jinan ko ne tamansan jira mogola tamansan flajira dai nana ni tamansan ye ora cheta do ke galo de dala nana ni mankuto ye musodo ye jere yake ga mankuto jugumai dai nana odeka so en kono man kondo a wolo le minke cire tamansan no fo akrode o cire ngo na kara ma jelenye ako shin nugulelo tawara bo shi paraje shi paton fly dota jale me ko farabishi akakumba dota we on nugulelo akakumba abe pengina ira be danaira o cire ngo na kara shin nugulenye ajele awa cedelo ce galo de damusola o na kara shi kuma batiginye anya shi kakumba
anya shifine do ina fokale dale mala awaju kuna mungu kakumba akora ko jenadin ko adun kerate non nga koro te ka fo jenadin be to masenyo yi tabu chefa ya ni cheminye o yode fo chidai bo chidai sawa ka cara dembe bo a fadela wala ka bo abala na kunana chema ngutina abe do be bolo ka fo chede den ay galo ni dal da nana ale ka ya ni cheme jenela bo be chuko mina nana abora o fe fana be wa do ka fo tado bo chide misali me fo atara ke jenade misali le bo chide ko ko awa sharia tigara kaba note awa ko kuna te mani muso enche ako chogodi ame ko tubana wala ni mana na ka fo ay amso e jenena akan ka dawdema aman ka che to fo ka fo nyani ni che de sama ko fo taw na yo fo ye ko warede ngana yo fo ni o che nyire makuma abana ke mo taw wele mo to yinika ngana o che re na sa ka fo ye galon dana karta che galon dana maje nae sharaba mine ka bore bisi abisa ke bora taw chere tibulo ini musota kone shere kotola ni shere tibulo kalle bo janabo ngale che wala to ko fodro nama kuma afura bana ngana kuma na doro nana na kwa mabema ayi wala shariala sharabi mina kabisa bise kibula ngana ele ba do ka fa no bala abe kuma de na faratla wala agana ta kosro note ni iki musoye jerena doro dawdema sarati ni gajale ale ci ajuma gollo sarati ni ko boy kala ci to ko fofana no te ni ye ci min to ko ni shere nani ti bulo do o ci mari bulo sharia la bisa bisa ke be bola taw ya ye galo dal ni kere ma se ka kal duma ma se ka kal ani muso ma se ka kal ko muso be fakade furu ko kuma be tuwa che kala ere jora ma se kala sanabi singi mina ki fakade o be ifuru lente de mi bon ka wala ki fakade kuma wore tolo ni kala de ta ho ifuru ko tolo ma fa mai wa yadra wani hal azaba anta shahada na ci akalla de woni be jangni bo aleka do de ni che da farado aleka an kamile ka farakero mun de farakero ngo aka na sa ka kala kana mata kale ba abe fakade e ko jogodi kuma kale do na mata kale do abe fakade walaula fadlullahi alaykum wala ko na laka fatmun jaku wa rahmatu ana kahine wa anna Allah tawwabun hakim min masado ko do masado innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum ala ko mamnun nanani galo fiye jamado awat lamona nin galon fi adara jona adara amba aisha de la ala kadiyama cide furmuso galon fi jonde yatiga abora jondala abdullah ibn ubay ibn salul madina munafiki kontigi alale nin galon fi intige kada aisha galon intiga na chogodi aisha ne ba fo chomina ala kadiya ama kiden kun kera sallallahu alaihi wasallam ni abita tamana abe kalaninta amso ni nyonja ni minga kalanin bora ano de betama utato keleda do la sam uye kalanin bo aisha ka kalani o de bora otara aisha ka kalani tara min jana aisha tara o kala daina o tamay nga yasro aisha ka fola amamme ka furu bo yasro aisha de salama do to ale furla san kono tonde aka fege a farima to go buta furo amangire bo bugu ni do de ko bolo mba fa ko hawdaji ni musobita kala dala sutura kama ibe do de kono ire do ba dala ba datu
arni ni dewndo abebe do o hawdaji de kono mbata ka sigi nyame kan ka siri ni nyame bo mo be nyame kala fe mine katana bo aisha me hawdaji min kono mo nani de ko be kepala ni usera jigiro la o nani mina kana jigi no beta o nani mina takayele nyame ka botara en tamaina keleda na fuka keleke kaban usagito yesu fetama ke una na jigi yoro dola kada kat noye ba wuli kuma selensa tawonu yedos no be wuli shukuna nana kadotam bo kile lan ko len ko ka mo la kono ko takma sera ko labe ba aisha ala kalbi ta nyama takala bo jama don kacha ibe teme jama bere ka kata fo ko fe ba sha tale minke ala sagira kana ala nane aya tega da kana ma ka kono e ala kono ko aka kono burna nyama takayoro lela bo ala sagira ta ko mi mo be labena mo ma wuli fulo kiba tele ya kata ya la jena to aka kono burna e ko mo ya annana me mo ma bo atakalam bo jale tale mi ke ye la jeni la mo wulla le ko fa bo mun ka ma kebe ale ka hoda jila wolu fana nana hoda ji gwan santa ka sigi nyame ka mo ko fla pangale na o yata alangolo ka sigi nyame ka na tayro ube sigara ma nyogo nyinika doni ni ma kele wata na fege yana ibado ngani jama de wata akera mo flambe ya blala ko olu kono ko agrinya tara nunu defe nu faranya ko agrinya tara nunu de fambe to ayere man kiri ko sobe olu ta sagi langolo ta kasigi nyame ka kasri katana he olu kono kai shaba kono ya aisha ta ko ulila utara aisha nana kana soro mo shite betano demi sendo are masna akoko ni utara kono ma ye kuna nyino aleta kaka birifini jili finimba inda ka dobirala ka da ka tema kas no fe bo ale to ras no gola dinu ko ni tara akele me ko no bo kide sallallahu alaihi wasallam aka tabaro be oy dangile tamanay o kabo kaja ni kele de un shira yoromina duguma je ale kele mina yala mo tsika biya kada akabo kaja abina yala kele de un shira yoromina na to imami nyina na bolo fengo abatuma abita samay sofwan niwt le na yoromina fana o chogo kelendo sofwan de ale be na yala aka kelendo na aka shiro aka tlero la nani na bolo fengo abatuma abita samay bo tangelen tamana inde na sa Safan bin Mu'attal ana mi ke anya me fini tigi do dalena atawana kana aya dale ye fini kono aya do o aisa tawni be ma do yana ka fini fita na ye fini fita te flama bo alena na dale soro mi ke alatna ka fo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ambe ala de ami sagala bo foto la aisha kununa alima aisha yiniga utara ki to de chodi aisha fana ma yiniga o koy kana no fere wa ma fosi mati woni yoje ale ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un aisha ginna kawde bale nyame biri
ay nyame birimi ke Aisha ele na nyame ka to adele no nyame yelenga adele mbala Aisha ele na nyame ka ko Safwan ye nyame dajiru mine ka tamana ama yele ne ufla ma yele nyame ka de ale tamana sena de Aisha kele me nyame ka abala ka tuma ka tana bo tara ta to ne la fu tara ko cidenna sallallahu alaihi wasallam ni jamaa o ya toro tile kala yara taw nu ye do tama nit le commencer ka kala ya o beji wala hakman bu be so ma jigi na tumam na de Safwan ne Aisha nan ko kana Abdullah ibn Ubay ibn Salul yuna to isa ale tina ka fo ko musokele ani chekele kuno kono kamni shuro ko ana na to lu ko ni nyefendo kewo na to fendo timena olu ni nyon cheo ay ni fo aka baro nyon ngoto lo ka fo okoni sika bala de okoni oto lo ko okoni nkera ale ko okoni nkera fento timena olu ni nyon cheo Aisha kon ma femana bo tora ni baro la ko bete Madina o sere Madina Aisha ka fola ale sele ndro ale banan ale pargon bale dara kibara ko be ka la kale dugu kono mo bol ale ma foy mana ba ale ko sigara doni kide yere fe sallallahu alaihi wasallam to ale kanim banai ale de la ka hine mi soro cide na bana temene ona a sigara mo nyogo soro cide na ni sen to wala kun de la de na banana cide be do kana sigi fa krefe kama karimin na ko na le banana ni banana cide te do aka bongol ko cide mina jo dala dro kanyina like bana wato be chogodi aka bana wato be chogodi nuko akafsa abetem ko ya le shiga o ya le siga nga ale ma femme ale ta do kubara mbesen ja kubara njezela ay dugo belalo ci de reyabe nga ci de ngol ma fefo tabo Aisha re manke na bon mo Aisha no galeza o wati ya soro Madina manna ka ukunte so ka nyenge sen dugo ko lo kunte soma bola jel no gole nyade bebe ta kene made chaw bita lefe muso bita shuf nyama takala bita kene made ko koka bo Madina ko bete baasha no gale taw ni muso bita nyama takala kin kono munya taremo yodi be nyogo ngole beta nyogo fe taw nyama taka ni ka dumni be normal la ika nyama taka fana be ke normali Aisha no ale atawa nyaw nana no fe awa o bora nyogo fe beta nyama taka la o tato mutorado be o sen feregala akafini mbala muso do ni utalo na wala ni u feregala o kafini na ubisi ka kuma do asengoro ala sen feregala akafini na dron ala na ka fo ko mistay ko ni halaklaw mistay du nyale dengede ala ko ko mistay ko ni halaklaw Aisha ko be ni kuma jugo bayde boy dengema mistay ni ma nyuma mbay seme badri keleke iba ko ko halakla mutolay ko raw ay mi foy mo bere ako ay mo fo mutolay to la ka jafo Aisha ja baro be Aisha yere deka bo Aisha agina na banako aya don jale ka baray be kono ni ci dente do ja koroforo de bessen
Aisha nana min kɛ a tɛna ka sira ɲini kelen bolo sallallahu alaihi wasallam k'a bɛ taa bɔ u ka so u taa a ba yɔrɔ la bon kelen ye sira d'a ma a taara bon a taalen min kɛ a y'a ba ɲininka ko ale ye nin kuma in mɛn ko est-ce que ba in fana y'a mɛn ba in k'a ma a ko n den a fɔ hinɛ i yɛrɛ la kana nin fara i ka haminako kan tɛmɛ nin kan muso muso n'i kɛra muso ɲuman ye k'i cɛ ka ɲi i jɛlen don i ko ka di i cɛ ye sinamusow bɛ nkalon da i la k'i tɔgɔ tiɲɛ k'i lagosi walasa i cɛ ka ban i la nin ye sinagalonw de ye kan'a jate tɛmɛ i ka kɔfɛ o y'a gosi ka bɔ a da la a ko e yɛrɛ y'a mɛn kɛ Aisha ye kasi daminɛ ka n'o yɔrɔ la tan ka kasi Aisha bɛ kasi la sa su ni tile ɲɛji bɛ jigin fo a laban ji jara a ɲɛ jara ji tɛ bɔ a la tugun a tɔgɔla kɔnɔna kasi ye a tɛ sunɔgɔ su ni tile a bɛ kasi la dɔrɔn bon ciden y'a ye sisan nɔ a nɔgɔyala min kɛ bon ciden ya a ka somɔgɔw ni kɔrɔfɔ nana i b'i ka mɔgɔw sawura bon ciden y'a ka sokɔnɔmɔgɔw sawura ali ninnu ani Osama ta ninnu ciden y'o sawura ani sokɔnɔmuso yɛrɛ Aisha yɛrɛ sinamuso ninnu a y'o ɲininka a ye mun dɔn Aisha ka ko la Aisha sinamuso ninnu ko mun ka limaniya kɔsɔn o ma nkalon tigɛ o k'olu tɛ foyi dɔn Aisha ka ko la fɔ hɛrɛ o ma sigana y'a la ka ni maa ye siganamɔgɔ ye ni nkalon dara la mɔgɔ bɛ da la ni tɛ siganama ye ni nkalon dar'i la mɔgɔ tɛ da la dɛ nka e ye muso ye waati bɛɛ e ni walicɛw bɛ baro la baro dumanuw na i n'u bɛ mɛrimɛriw la e bɛ taa u ka ciw la u bɛ n'i ka ci la ni ma min ko ni nkalon dar'i la don min na i bɔrɔkɔtɔ man di dɛ nka ni maa min e ni walicɛ tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na a tɛ baro kɛ i tɛ taa maa fɛ maa tɛna i fɛ ni nkalon dar'i la o wuli man di dɛ o wuli man go dɛ namusow ɲininkara u k'u tɛ foyi dɔn Aisha ka ko la fɔ hɛrɛ Ali ninnu ɲininkara ani Osama ta ninnu ciden bolo u bɛɛ y'a jira u ka kumakan na k'a fɔ Aisha kɔni u sigalen t'a ma u tɛ foyi dɔn a ka ko la fɔ hɛrɛ f'a mana kɛ Ali ale ye dakurunya dɔ da a ka kuma kan o ma diya Aisha ye dɛ o goyara Aisha ye dɛ Ali labana k'a fɔ ciden ye sallallahu alaihi wasallam a ko Ala ma degun kɛ i ma furuko la ni mankan cayara nin nɔfɛ ni bila i ka muso wɛrɛ furu ne bɔra mɔgɔ mɔgɔ den fɛ dugu in kɔnɔ u b'a d'i ma Ala ma degun kɛ i kan furuko la Aisha y'a mɛn k'a fɔ Ali ye nin fɔ o ye Ali kogoya Aisha f'a kun ye datigɛ a la yan ciden sallallahu alaihi wasallam a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ olu kɔni labana k'a fɔ Aisha ye ciden ye an kɔni tɛ foyi dɔn a la fɔ hɛrɛ nka i bɛ musokɔrɔba ɲininka n'o ye Barira ye jɔnmuso dɔ tun bɛ du kɔnɔ musokɔrɔba ka kɔlɔsi tɔmi ka bɔ o ka kɔlɔsi ka bɔ ko i bɛ musokɔrɔba in ɲininka jɔnmusokɔrɔba in n'i y'o ɲininka o bɛ tiɲɛ f'i ye o b'a kalan ciden y'o fana ɲininka o fana ko ale tɛ foyi dɔn Aisha ka ko la fɔ hɛrɛ k'ale bɛ se ka min fɔ Aisha ka ko yɛrɛ la n'o ye farati ko ye a bɛ to ka ɲinɛ farinimugu kɔ kɛnɛma baganw bɛ n'a dun ko ale bɛ se ka min fɔ Aisha ka ko la o y'o dɔrɔn de n'o tɛ k'a fɔ siganama dɔ siganama tɛ ciden kɔlen kɔ ka nin kɔrɔfɔ in bɛ mɛn sa k'a dɔn tiɲɛ na kɔrɔfɔ in nkalon dɔ n'a dara la
nya kuma ta bon ni ko na Aisha ba ka kasila dron fema fo ale bon cire sallallahu alaihi wasallam cire tale misrila ni salibana bebe misrila korofa ndo adona bet lola beba kala bon cire ila la min baraka ka alatan ka sali cire ma ka solo ka fo madina kawi jone be ne kan do juramine ma ka kola mami nka toro nana semma fo nka dembaya fa ka toro serama nka dembaya ndu nka dembaya nte foyi do aka kola fo hera jone be kan do juramine tigi ka kola o kele min ke madina ka ko qabla ba noy awsi o nyamgo ko Sa'd ibn Abi Waqqas عليه تجا قرطة أو قبل العرب قبل صار بمدينة ولد لا يدري كذا ما كان مدينة نيفهم مولود ده ونو مسوسو أو تكذا سرا أو نيكذا نانا فوق تورا سرا علما فأكادم بيا أولو كانغا كمارة وصار كذا ما صلى الله عليه وسلم ما من كتورا سرا إما في كادم بيا لا أتكي تقفوي أفوي كنا سطورة أتكي تقفوي nanga qabla mogodo amba kuntige matara neka qabla mogodo ba kuntige o nasro amba nanu falan dodo iba nyamaria amba kuntige ne folen kaba qabla doin fana nyamogo ben Sa'd ibn Ubada doin Sa'd ibn Mu'az Sa'd ibn Mu'az oye awsi nyamogoy bo Sa'd ibn Ubada o de khajraji nanu nyamogoy bo ni korfay babbe alema o ko ama ibiga qabla ta defo ngaita on ta fode ni ka qabla mo ko ba kontige gana on ta do isera kontige akom ba kontige ni ma fane ba kontige ne ko cire ma nyamaria ni cire nyamaria amba kontige awtese ba sadu ka qabla Sa'd ibn Ubada no ye khajraji mo goni qabla ibn Ubay alaka qabla yolude ba mo godo wulila Sa'd ibn Mu'az ka qabla la ka fo amba kuntige ko cire ma nyamara na ya nyamara amba kuntige nu fara do wulila ati sera kuntige ha ni cire ya nyamara ati sera kuntige bo o yo chara misri ko nu ba fa ambese nu ba fa tese ambese au tese man kan chara cire jolo me min barka cire de la baraka kuma mo fe wala sabale ora man kan sumaya man kan sumaya mi ke cire jina ka min barka bo man kan bojana Kamboya do farla mangang ciden ko sallallahu alaihi wasallam ciden tale sosa Aisha ba ka sokono Aisha tere muso do be ona na Aisha ka so soni Aisha fanana no Abakar tirege abba fanana bo soni ciden fanana o bena na yon so soko bo ko man kan boyana bo Aisha ka fola ko ya so alet kala kasila alen nya jarata nya jite wala to ko do man kan boyana kata ko bo ciden ko Aisha ma ako Aisha korofan bi ka fo nasro nyere la kino bara afo anye mabe ko jugo ke de tubi ka sagala ma ala bi ya fay o ni no tara fana
o fanye e ka jeya o cide e kro foto baisha ko abama akomba ko ciden jabi aba ko ciden jabi tenebudo aka fama akoy ka ciden jabi o fana ko ciden ka jabi tenebudo ba aisha ko akone na o misali be te misali sido nena aula hoyna fo yusuf ba chobo yaquba toqotunu nana ako ne ko na o misali be fo yusuf ba chobo de yusuf ba e mi fo a dewñe ko sabali ñuma abo so alebul ko ne fana bete ne fana sabali ñuma ne bo fo o benebul ne be sabali taw ne ba do ko fo mbi ka fo amina awla chogomina ni ne ko make atadara ni ko nyake abe dawla ala do mbado ne jelen ne ko ni naw misali yusuf va chogodo tawali nyima be so ne bul bo aisha ni ko minge aisha munununa ka daka ko yelema ka nyasin ko goma ke ko dum bo sigile mo shima wuli wahaye ci de mino yoro kelen on wahaye ci de mine a parade be grinya ka wasibe toni ka bala wahaye ci de mine kanin dakruya no nati fo ayatan ka aisha jeya ka fo min fora galon fino wa ñokon kana ketugo ora ayanu no jigna cide sallallahu alaihi wasallam wahay tigara ka bo cide na doro cide ka dakruya fulo karamuye ako aisha isewa ala jeya aisha bas daga fo aisha ma ko wuli jona katra cide ma aisha ko te wuli katra ma be wuli katra ma chogoti be wuli katra ma chogoti ala da ne jeya ale ma ne jeya ko cide ma mi foriya fo saka ngam ne ko te wuli katra ma cide sola ka ya no kala min bajira ka fo ko in galon fin la lendo de amaye amame ama foyere galon findo nga wuti la maw uni sharia min kaka ala yo o nyefo o islame jama mun fana ni yoro min bala mun da do nana awa ala e kangari da o fana nya anyo ko ngore kanate ora ala bi ko de fota innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum nani galon fiye jamado awra la tahsabu sharran lakum akana bisigi jugumanye awye bal huwa khairul lakum la khairadu awye likulli imrin minhum maktasaba min al-ithmi ni yorobe ma kelen be yura yemin bara kamne jurmuna benita hakedo ko ina ko ni walladhi tawalla kibrahu kama yere bishira akos belbel bama minhum ura min folo ya jotige la galo intige lahu adabun azim jangata belbel babo yere o taye o kala harakon o taye tasmay galo fin yere tige ba abu jahal abdullah ibn ubay ibn salul ko aleta o kala harakon jangata babe o yere o be jeni la harak to non ko ne munya kuma fo oluta sharia ka bolula bisabi segi wakati ga ulukona laula istami'tumuhu alako muna naye korofo ime zanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khayra ni muni chabo ni mu'mini musulmanu no mahera jigi no yereye wa qalu ukafa hada ifkum mubin koni galofini na bangena dene nganga ni nefo akira ngata wado ene fo korofo isra ale maminge oko minya kuma foye
ako Aisha mafsayewa akama folore yalla erebe so nimawa erebe so ka jena yake wa hii quality soma o kete soma Aisha mafsayewa ko tena ka Aisha kapsale eti soma Aisha debe soma kabla mana nimetina mo eta do ko galondo ora ni fem forima inyogot la meka ibalmat la meka e man ka tiye tiga fe na ma sheria jirela amma dallo jirela iman ka dara kama zoro ere ti soma bonati soma munabe ko e ba poko ma wore bi soma siza ni jena galon dara mamma na baro sera fe ma bebi singi dadola ko siza ma abisone dana te siza ma kane siza ma dana ta kane bo emi bika ko siza ma ko dana ta ka o ko ne ko dana te yere kane ibi ka fo ko yere bi soma neti soma kana miriki bal maslawe be soma ni jena kuma fora yadro ikanga mi fa fo galon nyata wadi be kisi nga kati ne jawla ko ci yado re abiso ngake ni ngama ko la ere biso ngake wa quality so ngake ne te so ngake Aisha mafsayewa ko Aisha kafsay na Aisha kafsay wadi bake jeno take bala ko aku nganga ni ndefo naye ko fo medro aka fo ne galo fin bangene do nyata لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء ولكم منا نمنا نشرنا نيه كبارين كane يلا مو نيافو ونشرنا نوا ونار شر كلمنا منا نشرنا نيه فإذ لم يأتوا بالشهداء كونهم منا نشروا فأولئك عند الله هم الكاذبون ولو ده قالون تقلا على يرولا ده ني يجناك ما فو شرنا نتيبولو على كوي توي قالون تقلا hal ni ki re nyak se aye galon tigala de sharabe bula bisa bise na ma ofla ya po ka trama na ni shere nani galon tigala de aye bise gi be bo obela amo ko saba ambe aye nyogo fe abe ata choko fo abe kala kelenye abe be bugo bisa bise gi se fo nani de kata pa ni shere nani ma dafa dron ala ko galon tigala de aye nan ma dafa dron ya mangu aba mangu de na ya fo dron be bugo ولولا فضل الله عليكم نالك فتمنتا كنت يوما ورحمته أنا كهنا الدنيا والآخرة لمسكم فيما أخذتم فيه عذاب عظيم جنگتا بلباكم من أسرفنا أو بونا منا ده أبدك أدب ومنا بيبك أفو نيرته دلوتي بولو على نيانوما نوت أبيك نكوسرونينا ده تلقونه بألسنتكم نوتاسنا بالك كما يمبنيا نانيوني بيبك أكركرو نيني وتقولون بأفواهكم ما أبي تنفو نادبروي ليس لكم به علم دون تاويرو نمية وتحسبونه هينا أبا بسري كون غني وهو عند الله عظيم أتوقع بدي على فرق كيدا فجنيلا جنيك منا كاسو دلتي بولو ويكو بدي ولولا إذ سمعتموه منا نايك ميمة قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم أبو أيوب الأنصاري يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم
jangata diminene في الدنيا والآخرة yana anillara mami eba fe awa sonjugo de ka jeze lamo to jugo de ka jeze ha watibe galon fi ka tige ka das lamona amaye amake amafo otlama isigina ye jangata de bi yela hara jangata min ka jugo de wala hara otayo ye gajiya yela folo be moloya de be sara jugo ibo de chene be moloya ibo ode che folo ni ka bara galon tige de la ka da mogola mate jene galo ni bo tige ka da mogola ye ka sigini moloya yi ye kono folo wala hara otayo jangata ye otasmaye والله يعلم على دبادو وأنتم لا تعلمون ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم ninka Aisha jeya kajiraire mawo nintimanen kofe ni galo jene galonda Aisha la wala cire muso wala la ikafira la koy sabu muso senmaw wala be ce senmaw nye ce senmaw wala be muso senmaw nye ina fa bina fo to ma te cide muso dambe kata jenema cide ma senmande o muso tika jene kala patsa ke ora mamno o yesege segali nundo dugu kono sa ka angeti wuli mogoj mande dado na kumaina ini ngali kele damine nesa ya me jona ni ame mistahidilla efra ya me jona ni ame mistahidilla ya me jona ni ame hasan dilla ya me jona ni ame hasan dilla o ye ni ngali nundo ya me jona ni ame zainab to hamnat dilla hasan mistah hamna hasan mistah hamna hasan mistah hamna nunde togobeka angati yajira ka fo num mo saba nunde u chetri dalo ga teka jeze ba hamna koranta oye zainabu balma musode ba zainabu dun oye chire musode ba oni aisha de kumbe congrasila sinaya one kuma sama nyogonche taw cire muso kunya konontonye nani farale Aisha ka olu ye groupe keleye sama farale Zainab ka olu fana yo dema groupe bo o muso nani ni muso duri o de kumesna ya sama nyogofe Aisha e duru nunu nyamoye nani nunu nyamoye Zainab fana e sama nunu nyamoye olu nani be fangalem bo Aisha ba afo ko ale de cire muso ye ko to cire ya le kele ne pogoti le mafur ko to be muso koro fur le on koro de ni cire yo furse ko cire ye min pogoti le mata de ko de cire ye muso ko du ya le kele ni bo zere bu fana ba fo ko ale de cire muso ye sabu muso be cire mulo ba to muso yire ka mo de yadi mais ala de yale di sabu ala ko qur'ana kono falama qada minha zaidun falama qada zaidu minha wataran zawajnaka mana ni zeri mako bora amuso zeri mako bora amusola no zainabu ye ala ko neere ya furima ale ka furu sirili kuma be qur'ana yire kono ko ale ka furu sira fo la rati sanfel ko to du ka furu sira duguma yan ko le ta de garantie no katmo betaka bo Zainab kumbe waso nori bo Aisha be waso ko ale de ko lama furu la ci dem sisa musono tlale kumbe ne groupe flani yonche bo galoy nana da Aisha la sisan bo Zainab balma musoy hamna ale fana yecesri ka kibara ngeze no kera ni ci de Aisha furu sangaba ale balon sot na ke ci de muso be nyam koy sawa ale ku be ka balon muso de kasar balon muso ni rek ka dina kama Aisha ka profo ina na minke amason adaka sabana
cide ko akadina ha o de atak dina mo awa ibe kise fe jamana note sina yakum besama le na Aisha ce ko mina akumi so ke dado ko en o na dun da kun do na ko be ko so ngale ni ngara ko ate fuy do Aisha ko la fo he me bal mom soyi o ko ni cesri ka kibaran jense ko sobe wala sana kera ko ye ni cide ye Aisha furusa dron abana ale koromuso ni Martina na ya sama nyogo na to ale koromuso beke cide muso nyamogo wala cesri kunyen o angete ko ni jabi tarake ko mo so bade soroba kibara nyere ka jeze dugo kono be ka me mo ko so wayn mistahi asana ale hamda ko ko wele kana misri dala sharia ka bola bisa bisegi wala muso kele ne chefla bisa bisegi segi bora abe kola bo ala ko min bisra koire joba jula no ya galo nyere tige bay ko ko Allah harako o tay tasmay o ya abla ibn bey o takarata no bisegi segi bora be kola so Zainab ni sabam kumbe fambalu to donin wa o donan da kanka sigiro ina sa aklita otla chogola la ni soya ni fanglen dona ka ba do idun okay يا أيها الذين آمنوا خلقوا أمول لمن يرى لا تتبعوا خطوات الشيطان أكنا تقول الشيطان كسنتين تاوكو الشيطان كحق الله الشيطان كميريا جوجو أكنا تقول كونه نتابع فيلا ومن يتبع خطوات الشيطان مغنو تقول الشيطان كسنتين تاوكو فإنه يأمر بالفحشاء والشيطان بينيونك نيكو تجوجو ده والمنكر كونه الشيطان تناني أوا كوني مانيا فين بكسبيه كاو يردم بلا نيوغنا كاو فو نيوغن كو شيطان بلا نولودي ولولا فضل الله عليكم نالا كفاسمون تيا كونتي ورحمته انا كاهنه ما زكى منكم من احد ما ابدا سوتي كونتي نسنيا اولا ابدا كوين كونو نون دونا تشوغمينا كا جينزه تشوغمينا ما تشامندا دونانا نالا كفاسمون تيا كونتي مو كونتي نكيسي be kuna do sorala de ولكن الله تعالى يزكي من يشاء على ما سريا ما من اجر والله سميع عليم من مسدو دوني مسدو ولا يأتل أولو الفضل منكم نيكوني آية نمينك كعائشة جيا آيات رمستي تغمي ري كسري أكو جزللا ويا بكر سري بالمدي وكسر كسبه wala kunya fantanye abakar sirigi de jole no nala ka kobe ma abakar sirigi de muso ka ko ni make ostura bae fe kera o jeze bade o ko digra abakar la abakar bi kan yema ka balma de abakar de ni galon darawla kanka handi kinyendo sa kanga ko da tuko de wa kanga ke o jense bade to nyete kele minke abakar ko awa ale ko nimi sai ke ka ba to ni sere tele ko nyaaji la ko mi sai re de kira ko jense bay awa ko ale nimi sai ke ko jara sa koy ale kala kal te hera kayetu on ya bale ala fara ye jelak likola ko kana ko kete ala ko chogodi ولا يأتل أولي الفضل منكم فاسمن تيادنكو كنكالي أولى والساعة أن يدوا دونكو أن يؤتوا للقربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم ina krele masalo na ba fala ka yafama apana ka yafala ala ka jomo mama na ko ke na juga choko ni yafara o de kai ne ba fala ka yafima ifana be yafala ka jomo e ba chama ke ala bi yafa na la ka jomi ya ke ifana na ifana ka yafa ne fole mi ke abakari ko aka ba fala ka yafama awa
ora segira ak be hera men kaye ay do farauka ay do farauka innal ladina yarmuna al muhsanati alakum non be muso tagane on kero al ghafilatin muso munu ya muso nyina ne onye o hakli yete jina fe amiya tula al mu'min galon dawlula al mu'minati onye mu'min muso ye lu'inu fi dunya wal akhirah utu dagana jina udangana lara ولهم عذاب عظيم جنگتبو يلارا جنگتب انك بونه يوم تشهد عليهم ألسنتهم دومنا نو بشريا اوكا وأيديهم انو تيو وأرجلهم انو سيو بما كانوا يعملون من كده مامي ني نلبلا galon tigala mogola kada mogola e daylo ile ko karta jena kala do karta yalal kala do karta sunguru tigala do nunu batara kawnde be dala awa ala ko jangata de bi yere sinen ko ne tabo ni fema fe ni ba ko ni dalude iba fo na sharia de ni sharia ti bolo ikana fo de yawma ilin dara dona inne be sharia ha inya be sharia itlo be sharia itike be sharia isse be sharia itabna katayro mina ni katayro te isse ba jafo itike saramima imanga sama itike ba jafo ine mi fo imanga fo nemba nyafo nyaye minye katamanga laje abanya fo no emi lame katamanga lame abanya fo hali kono bara emin du akadun tate abanya fo hali ka kursi jala ay minke lara dana bebe kuma ifare kolo fambe be kuma yawma idin dona yuwaffihim Allah dinahum alhaq qala usara ukasara la sarada fale sara alabu dafa ukadinana dina reflex saraye ukasara da falena la radona de dinahum alhaq ukat nya dina nya sara be sara wala de wa ya'lamuna ubado anna Allah huwa alhaq almubin qala de nya masaye min bagane de alkhabithatu lilkhabithin musojugu ulbe chejugu de والخبيثون للخبيثات chejugu yere faname musojugu de والطيبات للطيبين متسلمون ولبي تسلمون ده والطيبون للطيبات تسلمون به متسلمون أولئك مبرؤون ولكن بارلندو مما يقولون ويرجعون كبوفما مغوب من فنا لهم مغفرة ورزق كريم نكبونا ولا أنا أجل كبو أو ما مسجوب بتشجوب ده chejugu yere be muso jugu ye ne chem ye son jugu ye ha no muso kera muso jugu ye ol be nyogon taw jine kala che jine kala muso ol bi saka nyogon mara nga na to e chebe jine ke e muso take ate be ana be fursa gine ni muso le ba ke che take muso che ate songa mara to abina de unya kamide niyaye e muso be jenake ena benana ifana bakene note nitaka tebe e chebe jenake e saballa okora e ifana ta bakene note nitake itisala saballa okora je muso selmo o be che selmo ni che selmo ni be muso selmo ni chide ala re ka chide damfe mo bela nyuma mo bo muso dambe kata jene ma chokoti kide sima jena mi muso ko yejena kala o mokke ala yo muso tanga kamni jaylala ko te jena ali nuhu denge nala ko ikasomate mungo ko jena dendo nya kuma taw yede ikasoma korote ikasomate akore kadina mokota ikasoma ko mbana kadina ma o te kamai ikamate ani halala dente o te kala yede chide shi muso te jene kala ala ba betanga ka bo jene ba atla wala ma fara atla men tanka ya ayyuhal ladina amanu alaqamu limanara abe wala la tadkhulu buyutan akana do sawla ghayra buyutikum mutaka soye hatta tasta'nisu wa ka jenyini ke folo wa tusallimu ala ahliha ko libla sokoro mo kana atebeye ikata kare kado wali dukono fika fole ke ka jenyini ke
bara nya flade ni islamu ke ni islamu jabe ka singa kare kado tada islamu bla ni islamu jabra ibe nyene nyene ke a adkhul ngado wa no ko hoido na be sokado nga kata kare mo ka uka sokono nona kata kare mo ko no ka ukadu kono nona awa dia nyini te islamu te ala ka kana kare o te islam ya tabulo ذلكم خير لكم وده كفساوية لعلكم تذكرون دولا أنا تاشي كميري نا تويبه ميري مغو كتا كاري ايري كاي كسوكونو ها أبي بيما وا نا تي بيما ني بيري لا كنا نيوكو كي ماوري لا ها دو بسين كتا كاري كا بونغونو كي كاي دون تالو كاولي إدالي جلانغا كتا جوي كونا كو السلام عليكم السلام بلا فلو ده وبنا ده kada talon ka yirdo talon ka tro ka jo kifle ka langa ko assalamu alaikum oyo ke to yo ha wala do beta jo ka finetre la ka yirdo talon ko finetre la flo ka bongo na laja no ya trebe be to ka ko assalamu alaikum ha ne jogo jugu bade ha mo ko ka kere la atebe to ni pratla la ibi nyat nay mina ta fenye min tebe yirema yirebe maro ya kola ora ladamute hal ni dayele lendo e manana kanishin dama ka sokono na laje folo ka to ka fo assalamu alaikum ni dayele lendo ibe jenge dama de ibe jo kerep be salamullah ka to ka jenyi cire ko jenyi ni kara nya ki se fla de kam nga e sokono na beye e ko yala nga dowa oku ha ina najo du dala du do dala nyebe sokoro muso bela du kono o sutura bali e ka wa assalamu alaikum awa mo be do wa o ne oku e nyebe du kono na bela kana je nyini ka to ne ka tlon ke na la ko de jebe nyini nyak se fla de kam ngai kele ko ka sokoro na ye ka du kono na ye je nyini te tukunda moom nga dugal la avec be sut afenente na sutura lente akanga sutura ke ko porate e fananga karika do ko akado sutura lente o cere tebulu wala nasro e aleka du fambe do nda abesra o ka jeni be ka bonda de la ke ni sera ka bonda la ha ikana karika do ka bongo do ka jeni ke ni itara du kura dola wala buguda dola batro du fambe dola ha nege to tugu be kare ka do fe beta boya fe moto tugu kare ka ya fe beta boya fe ha du kono na ni trabe kle ha ni tara jo e no ere ko salamu alaikum te se ga ere pli naw mo ti jabe de ha e tari jo fo o yoro jambayla wa salamu alaikum o te hali jete ha o jengini ano salamu okita ke bonda de la ni ire do na tamna kase awa bonda la be salamu ke ka jenyi ke ate be ka do bongo ni kono ni ma salamu ke ni ma jenyi ke fa in lam tajidu fiha adam ala konna taraddu mina awa nama ma soroy ama ma klesi soroy fala tadkhuluha akana do du en kono de hatta yu'dana lakum ko jede ka kay na ka du tikite dutigi yere de yeci kata ka dukono hana tesa ni tarabi segado bontigi yere de yeci aka bongono tani blayeno wala tani intakana hani tarana te bongono bi segado nga ena na bonda la mote ye salamu la mami jabi bi segede de bono ngo ndo na ma fenta o de malaka faye kana do yere de ene dona ni bontigi nana ko nana to fendo tunna ka sokono edun kele ne dona iba fa besro ma wore dona ne ko fe koy no de ne ma fenta de ebe je yawa ne kala ute dailo ede dona yelo ede chira katai imado o be famia ngando na kama fenta ijora doni na kaba abeke ka kungoy wa in qila lakum irja'u ne fo ba kama ay sagi farja'u ay sagi de huwa azka lakum o de kasana oye ni nana yorola ina soro mogoti ye foli bla mo be jabi sagi ni nana fana iye mo soro ye foli bla o jabi
e ko yele ka do o ko ay e kanado anki pelelo masagi folo ibi sagi o ko radi gilade no kara do la ko baba fo ka mo nyamante ene tara ka do ko bita fo ay ne la sagi e ya so kibara be kibara ne ba do ha e be sa ke tara so go korofo do kula korofo iti se ka wuti ati se ka ti wolo be bara do la ati se ka dabla wati ko ka e bismillah o bi la sagi kene ka joka me dala edna do o be sala di ma ki ka sagi na fura ay sagi akana digawla ni la sagi rabbi do mo rebe do ay sagi o de kaf sade wallahu ala bima ta'maluna alim do mo ni fenye abe minke ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم misi yorodo wa foka nyin dekere wallahu ala ya'lamu ala de bado ma tubduna ala fendo ma taktumun abe min bange ona abe min dogo ma san kono na dum mote ma san kono na ni chira yeno ala ni mote ni chira yeno wala ka chibe no wala bisaka dola nyin tola salamu ani mo be salamu be ke ni mo te salamu te mais siso kone ani mo te be salamu bla ari ye ka siso ni ma te ni nana be salamu bla sabu o be ke do de ire qul lil mu'minin mone ka famuni chamawnya yaghuddu min absarihim ko tugulike kawno kanya na flelola wa yahfazu furujahum ko tanganike o ka kulsi jala wala de ngina flele o ka mede farada la nyak seka akoro de ni ta ka miye be farabirala abana ka nyana telimina ani ki nyatu ko tekele yede ne bi katta masrala musos to rabalu be sraka ni nyatu ko bita jogodi ma foki ka to de ki ka nyene fledi de mine ikana fle ibe sra de laje e mane inya farabire ka ba e ka fleli be jigi ora ta fe ka mi nye ita yeto abe da ye ko kolema ye ko kole ala ya falaw ye ri chune ni nya chuna wal musoka asutra bali ala te ye fe ki lawla ate fe sebe yewla wisi ki nya bola bana farai na kunde ni nya haramu ye ka nya farabirala abana kana laje tugunda ni ya laje flanana ka laje sawanana o be sebe folo inde tesbe ngayra do musodo e majiya ko etla ka afala jatu make fly etla ka ko fla la to make sabaye wo be sebe to kola de folo mi imi to o konna o tesbe ni ga karamo e musoy ni ga karamo e musoy ni karamo musoy ko rati gala jawa ay imo musoy mo kala ka to anyante nyono na do tu nyada tu nasro abo chikola nyada ko ne tukuli ma ale wajibiya ngaka tugu na riba da beka cewunun kala balugudo aka nyada tugu ode kai na ma tugu o korote ko sra be bulo ke ka fleo sra te bulo ka fleo iba fode awa namanya ko papo karmo ibi nyada tugu are be nyada tugu sharia do ba nyada tugu soto awa musomi nyada nyuma bibulo afleli kadi wali chewye ek man ko dayele arna fra ko nyada tugu te wajibiye e man ko dayele wali chew nya korola ni masri ye fly ala ko musoko ko masri datugo masri dobe yere bo dila ko ke yere la ko fle kale nonu ye ane buguli nonu ane cheni nonu o yere ka fedale ane jabe nonu ane kundane nonu o yere ka masri dale ka ke yere la o tuguli jap ya do eka mo masri dobe o yere dan chogoy bayere bada inya da chekay
wal cew be jarabala afane masri de ikana abla wal cew nyakoroni bu fitna ko toro surtout ne kera awa karamoye ebe ko ce munun kala balugudo irdo ne kanga ke eno luce ukare yeyere i fare kumbaya ana misaya ani kundama janya ana surunya umanka ni yere e kanga ke sutura de kononana ibula kala onno masaka nyesa ibise kaye nganya da ko ni o sutura jigola kala tla ko daele ni bu fitna umanka ke ora vinyada de tukula zalika azka lahum ode kasani uyede inna Allah ala khabirun bima yasna'un ule matalo ni fenye be min kede ni nyada fleli jige ka wol mi so flella ode ka sayere ma inya kana to yala wol mi so no fe amma ni made be jinu de la sim ni imusoko ka te lete burno fen findo ibo dabla ede ko akado ala di ko akado provo kariba ala famia de ke ni musoko ko lete sutra finindo awa atado eyew ma fo akado ala de ko akado akadina de ko akado labia de ko musoka finin bado ayela kayre fan be sutura nabi ta wali cew ka yorola be bo yoro ni wali cew biye ala de ya wajibe ka ikadina de ya wajibe ka ni ko ala ma kite obini ma chere eche ka kuma teo abini ala de che abini kadina de che ala de ya wajibe ka ni ko ala ma kita ke o ko ma no gare abini ala de che itna ta soro yeno ni che ko resera kila famia akan kila famia na ma se akila se mo ma dalebe mamina akila se o ma o ka kuma ye kila famia ka fala ka sharia do dinan kodo ma kote de iche ka kote de ni ka dina de ni bana madrai bana ka dina abi ka tlameke ni ala se mama mimba la famia teno abela ma abe samake tama meba sharia fendo ma ba so atado ka fala kodo ale yana ko sharia japu ya kodo ba ko bore sutura fini ko bore la gosi tewa ale tado ka fa ka dina ka kodo hanya na cheka fe wajibi ndo aka akari mbore nete do ni goloda atoko ne bore ala de ko ika doala chide de ko ika doala ni ke te do ni mbore na ibina do fe na isa dona min de gune do katmenenga nini ye bore imana sadomina ibe do dore la o korane no katmenenga ora i dege ala folo de jano donga sede ni dege boro kono dona dome ibisa dibe do mi kono kajugo ni yede ita dege jona oda kadila de ora ni muso bana sutura talila muso mi ba fo islam muso tele no de islam do aba ala famia iche kakumate i koroke kakumate i balmo kakumate ifa ka kuma tɛ ala ka kuma don i ka diina don o yɛrɛ bɛ bɔ silamɛya na wa n tɛ bɔ silamɛya kɔni na ni tɛ bɔ silamɛya na silamɛya dɔ k'i k'a kɛ ala de k'i k'a kɛ a kuma bɛ kuranna yɛrɛ de kɔnɔ n'a y'a lafaamuya a b'a ta o musalaha bɛ kɛnɛ o de ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan ni kuma mun bɛ kuma ɲɛ fɔ cogo mun bɛ kuma tiɲɛ fɔ cogo ni kuma fɔra cogo ɲana ka ban a bɛ faamuya o a bɛ nɛgɛ dɛ ne yɛrɛ ma se k'a faamuya i b'a lase maa ma min b'a faamuya n'a ma se ka faamuya cogo cogo n'a ko hali ni ala de y'a fɔ ne t'a kɛ hali ni silamɛya de y'a fɔ ne t'a kɛ awa a jɔyɔrɔ jugu la dɛ ne fana ye misigine ye furu wɛrɛ fɛte ye i tɛna sabali k'a mara tɛ sari de n'o tɛ n'a y'o fɔ don o don ni se bɛ ye a b'a ka minɛ cɛ o don na dɛ furu banna e tun bɛ sunɔgɔ la wa
oh nabi sala ba dayele nabi hijula fana ba dayele atuguli ango jakuyate nga ka tugu o de kay surtout ni anyada cekay obe fana obe tuguli gele katame ni a cekaju muso do nyada ni ce nyada be kele ha mata jarabe olula ha nu ya tugu akay ha nu ya yele fana awa bashi batola ta mata jarabe wala ngaire ba do inyada cekanye wala cew be jarabe ala awa tugu de ni ma tugu be ko ngosoro wa qul lil mu'minati alako ko ka fa mun so fananya yaghdudna min absarihin fanaka awa tuguleke kamno kanya na flelula wa yahfazna furujahun fanaka ukatta fe bolo tanga wala yubdina zinatahunna kanu kam masru bangene illa ma zahara minha woni min bangena na ukam masri ukana bange woni min bangena na no de sika datu illa ma zahara minha bo korof lana na o yoro la wodi nana ne fonya ye nyada yelele na tugulila ala ko ka masri betu ko foni min bangena na no de sika datu bo do yo koroke nyada de taw hotel laurai muso fambe laura fo nyada ana take frafla o comme no hotel laurai nabi sali abo yele nabi hijula abo yele bo loko illa ma dhahara minha o nyada de do fana ko ay illa ma dhahara minha o ye akado fini na sutura min do kaka masiri datugo o fini fana titaka datugo tugo ye fini mi kay ki yere sutura o yere titaka datugo ha fonya ko nimbo ora doni ba oni nyonche kala ko akaka masiri datugo foni mi bangena no titaka datugo na farala ha abisa ke e ka fini farala koro fini do yebe ye wala masiri do be ye ka to e setala eta kala yani ka kala ha bo abisa ke fana yere e nyada niyatu ibina komina sanno abisa ke sharia ko e bo ni sharia ko do atenya fe nyada kai bo ni nyada datugo abeke gelabe do kola bo ni sharia bi wajibiya ka nyada yele yoromina ibisa ga yele yele ni sarati wajiba yoromina e ka datugo o de kai o kata ke sako jaku yado ni nyada ile ka babe ko ma sutura ke o fana o mombo fo o lu fana sharia gele o te ala ka fo lenye o te ci de ka fo ni walcew be ka datu e kanu jarabe kanu fitna o de nyina ne bul nga ka fo ni mi nyada to ma sutura ire ke ko ta musoka ko be a nyada de musoka ko be ta nyada de ni muso ka ko be a nyada e ala ta fa ka yele hijula ata fa ka yele misrilla ata fa ka yele salirola aba yele me okorote ka fo e fana ka file beni tado muso ka nyada yele e che fana ki ka nyana file limine ore fora e kana le file ibe muso yi ani ibe ka muso laje utekele enya botembe ibaye sama muso de fle yanga kofe imu yewa yu ye muso do ngani katika fle otekele nyo iye fenye anika laje otekele bo eya ado ko muso do kababa na kenya na fle mine kababa ora ala ko ku ka masiru datu ko mesri e sigiro ma fly gwemin la ka kire la otu inyada ayeleli ti jaku yayi atuguli ti jaku yayi ngani kale dala dro atuguli kra jaku yayi ne innu so ka buguli kala dro nyada tuguli kra jaku yayi ne iya masri fenfe ke nyada la har pudru iya mu inyada la bi nyada chenya atuguli kra jaku yayi nini shirete
adan cogo yere ala fe ala e nyada nyumandima atukuli kira jakuye ni be wal cew cew taw ibu fitna de ibu jara nga ni e ya yele o korote ko srabe cew bolo o kafile de e ka fa yere de ayele o ta do ke ba fla de ay ale ka tugu o de kaka e fana ke nyamine o de kaka na وليضربن بخمرهن خلقكم سوق غسلك نوكا awa kuna birinawi على جيوبهن ukat leki kaunka abu ne folo le nana jala bibinye niyad leki muso manat leki jando akalangulo beto akulangulo beto ala ko ay uka kuna bina biri o kungulo la ka meleke ne kuna bina biri kungulo la ka meleke wara nyada dorole beto kenema ne folo le nana jani jala bibi kana o ko fe sa jala bibi nana ka finimba bo ifari beka ka bedatu ona no ko fen ولا يبدين زينتهن ukano ka masri bange إلا لبعولتهن kana bange masiye ku chewde musoka masri abisika abela nglemaya afruche afari yoro nyuma abisika abela nglemaya afruche haka masri be abisika abela nglemaya afruche أو آبائهن wala ufawfana abisira ka masru bange awa afai fana oye aka laura yere fana minte laura bay fambe be laura ka ta kumberela ka tabla barala ato langlemaya ma wareye a cheko de nga afa wala balmanuno abisaka aka masri to be bange oluye nga aka chama masri asikom o bange awa mawareye na chete ora ko muso uku kama sro bange e ku udatugo ukana bange masiye fufuru chew wala wuro faw أو آباء بعولتهن wala uchew faw no yo branke ifruche o fa bisega ye ikama sro la ka sro suturatila أو أبنائهن wala muso no yere dengew muso denge bisega ye akama sro la ka sro suturatala bashitola أو أبناء بعولتهن wala wuce udenko muso ce o denge balugo bisaka aye aka masrula bashitola edente gai ce dendo bisaka isna muso de ora o balugo lama o ka eye ka masrula bashitola أو إخوانهن wala balma jumendo woni mi be fala kelena wala be bakelena wala be fakelena bakelena no ta ka foy balma qabla kono tere an ka sisa balma yai an fa fula do ne an mo ke o do ne nunu bebe jate balma ni bebe kare ka do musoka aka sokono aka sutraula ko konkoro kedo ala rebi iteke teke o nyafe masrit aka amasle kabla jafe karyala na edukono konkoro kere kunna na bo on fe e ko ke jmedu est ce que kan ka yeni yo chogo yer la folo ifruma haramiya ba te koroke afa flaudo i koroke do aba flaudo i koroke do nga manki ye ka masrila na e foli bla dala dro e kan ki labe i ka sufa fininta ki fambe datugo orabe soka bismillah nga bi masri ki waraka kabe ka finin bala kabla o nyafe ka yala no du kono ngona kon koroke do anana boye ye koroke me miseki ye o ye chogola o ye koroke saba doronde nimi be fane bara wala be fakelena wala be bakelena o koroke no tege be dimina o de flenu ni ini be fakele bakele wala be bakele wala be fakele nga fa flado wala ba flado atebe ke tege dama atebe akiye ikamasilla na أو بني إخوانهن wala balma ke den jume i balma ke me ina be fakle bakle o denge o bisagi abe bakle o de o bisagi abe fakle o de o bisagi أو بني أخواتهن wala balma muso olu fana denge o i balma muso me abe fakle na wala be bakle na wala be fakle bakle o de chema o balu lama o bisagi bashi tola
أو نسائهن ولا muso dama muso yɛrɛ dama ni cɛ tɛ aw la muso yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn ɲɛ u ka masiri kɔnɔ baasi t'o la nka o fɔna yɛrɛ kɔrɔ fila nana o la dɔw ko o muso dama a kɔrɔ o silamɛ muso dama mushriki muso sen taara kafiri muso sen taara taw ci den ka di salo be sallallahu alaihi wasallam ko muso kana taa i ɲɔgɔn silamɛ muso lajɛ ka sɔrɔ ka taa a mankutu i cɛ ye fo a bɛ taa kɛ i cɛ ɲɛna fo muso in jɔlen bɛ a ɲɛkɔrɔ de o haramuyalen don muso e ka taa maa wɛrɛ muso lajɛ ka sɔrɔ ka taa o baro fɔ i cɛ karisa a ye muso ɲuman sɔrɔ dɛ muso in n'i y'a ye a jɛlen kumaba jɛlen a bɛ ta i bɛ ka mankutu a ye a bɛ komi muso in foto bɛna jɔ i cɛ ɲɛkɔrɔ sa a bɛ k'a lajɛ e ka fɔ cogo in na bon cire ko ye haramu de da tɛmɛ na e yɛrɛ kɔni k'a ye islami muso k'a ɲɔgɔn silamɛ muso ye a tɛ sutura la baasi t'o la nka kana taa ɲɛfɔ i cɛ ye ni mushriki muso ye silamɛ muso ye don a tɛ sutura la a bɛ taa fɔ a cɛ ye wa a tɛ taa fɔ a bɛ taa fɔ ni kafiri muso ye awa silamɛ muso ye sutura t'a la a bɛ taa mankutu a t'a mankutu a bɛ taa mankutu o de kama dɔw ko kafiri muso sen taara mushriki muso sen taara taw n'u y'a ye u bɛna taa fɔ u cɛ ye nka u yɛrɛ silamɛ muso ko kuma ye o de dɔw fana y'a lobɔ k'a fɔ muso bɛɛ dɔn muso kɔni dama n'u bɛ ɲɔgɔn kan olu bɛ se ka ɲɔgɔn ɲɛ ni sutura t'u la aw ma malakat aymanun wala muso ninnu u yɛrɛ kelen ye awa jɔn minnu mara muso ka jɔn kɛ o bɛ se k'a ye a n'a ka masiraw baasi t'o fana na sabu o tɛ se k'ale furu aw tabi'in wala tugubaw غير أولي الإربة من الرجال mako ñinana tanaw maka ñinana tanaw ye kamne cewra akora ote mako wore ote hami wore tula o ka dahirime ko ce lalakato munu be kiun gono be dahirime ñinina be delila be dumuni doronde ñini o hami te muso ko ye o hakli re te muso ko fe o lu fana ka muso ye aka masila basi tola comme o kɔni sɛgɛsɛgɛli ani kɔlɔsili de bɛ se ka o woloma i bɛ cɛ caman ye k'o ye lalakatɔ ye i b'a sɔrɔ o ka kɛgun ni e yɛrɛ ye i bɛ delikɛla caman ye i b'a sɔrɔ o bɛ ko kalama ka tɛmɛ e yɛrɛ kan sabu madina yɛrɛ awa a cɛ lalakatɔlama dɔ tun bɛ madina a bɛ don duw bɛɛ kɔnɔ bɛɛ b'a jate ko lalakatɔ don a tun bɛ don ciden yɛrɛ kaso sallallahu alaihi wa sallam a bɛ taa sigi ciden ka muso ka kuru kɔnɔ ka baro kɛ muso nɔfɛ bɛɛ b'a minɛ ko lalakatɔ don don dɔ sa a donna ciden ka kuru dɔ kɔnɔ k'a sɔrɔ o muso in n'a kɔrɔkɛ bɛ yen u bɛ baro la a taara fara olu ka baro la olu bɛ a lajɛ lalakatɔ de tora baro la sa ale tɛna k'a fɔ o ye ko kari n'ala ye taifa dayɛlɛ n'ala y'a kɛ ko taifa dayɛlɛ la ko ghayla na denmuso bɛ yen n b'o jira i la o ye muso ɲuman ye dɛ n'a b'a ɲɛsin ma a b'a ɲɛsin ma ni kuru 4 ye n'a b'a kɔdi a b'a kɔdi ni kuru 8 ye ciden y'i to muso wɛrɛ ka so ka nin kuma in bɛ ta ciden muso ninnu bɛɛ b'u dama kuru de kɔnɔ bɛɛ b'u dama kuru de kɔnɔ awa nin balima bɛ se ka na don a ka kuru kɔnɔ a bɛ bɛn ale ka don nin kan a kɛlɛ nka ni muso an ka du ninnu bɛ cogo min na ka du bɛɛ dayɛlɛ kɛnɛ kelen na muso bɛɛ da bɛ kɛnɛ kelen na e balima mana na o bɛ don du kɔnɔ a tɛ walimuso ye wa a bɛ dɔw ye o t'a balima ye o bon kelen kelen bɛɛ de kan ka bila adama kuru kɔnɔ ciden muso in n'a balimakɛ bɛ baro la bon lalakatɔ in de nin kuma in fɔta ko ka ila na denmuso ko n b'a jira i la taifa n b'a jira i la o ka ɲi dɛ n'a y'a ɲɛsin ma a b'a ɲɛsin ma ni kuru 4 ye n'a y'a kɔsi ma a b'a kɔsi ni kuru 8 ciden ye nin bɛ min kɛ ciden girinna ka bɔ ciden nana o kama a ko a ye nin labɔ joona ko nin kana don yan nin kɔfɛ dɛ nin kana don aw kan mɔgɔ bɛ ka lajɛ lakalatɔ ye jaa a bɛ ko kalama ale yɛrɛ filɛ ka nin min fɔ nin ye hakilimaw yɛrɛ ma se ka a ka kuma in laɲini dɔn mɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔsɔ a kɔrɔ la
na nyasi ma bi nyasi ni kurunane o kurunane jumai ima jate to ko atebana na yi kodi abi kodi ni kuru shegi o shegi jumai mo ba se ka jogo sura ala fiyo ni do ya jate do wa fayi wote ni do ya jate ba fa kwai ko nte bo mun yere ni sawaba ka suru o ye mun ko kuru imbebe kono barade la ni muso janyana ka bonya a kono barabet lanani anya sinema kono barabet lanani avec kurunani non avec va fo tiri betige uni yonche avec la chamachela katla chamachela to bo furu fankele duguma fankele sanfe oye naniye ninya sine no kono barama ma na ye akodima muso min kajja akabo na ya kodi ibasro duguma kuri min kunye keleye duguma o numbita ke flade kofe min kuruye keleye sanfe o bita ke flade kofe ora nin kereina kuru shegi de bekeya nin kere do e fonana kuru shegi de bekeya akono bara akini ya fa shegi nani anuma ya fa nani ni o fara jonka o shegi bo mu sera ka koro nyere soro ni ma bisega afo nono ni sawaba ka soro ode mamu ya fo ka bebe ko bara den ko fela la nani be ke fankele fe nani be ke fankele fe ni nye fela do a nani de biyen kono bara betla nani bo mami ka jete talabo ni beka obe muso ko kala made sabu hakima bere ka jatete boninga walla dala wato mono ni srabu bulo kado wali muso ka foka jatemne ko sobe ayra bu jatemne mo ayra bu jatemne nuyen abo de jatemne ke abado min katte ko yakabo abe doni to gawra nana haddella ka tigi dala aka so fe ba soro yen akara sada ma kado wala na to rakado ni ya ni muso ye barodo la dro ibado na ba kalama wala ta kalama abado nana na dahiri menyina o dira madra bitali ngane ay baro abeto ka barodo asengoro o korode awa hakla wala bola na awi tifl alladhina wala demise muno lam yadharu ala awrat an-nisa wala malangle maya muso kala awra kan folo muso demise mun frante muso ko kala folo ko mo jatemene fo demise santan nani santan duru on be saka do wal muso ngasida demise ni sanjoli dembe muso ko kala tantan ko ni tandur ko mata to da tabo awa folo ko ba jatemene ni demise be muso ko kala wa to fo balu wera fo su na balu gala ngasida demise on ke wera fo ko fana jatemene ko mun tem muso ko kala muso kala wara ko kala awa bebe olu fana ka do muso ka hado wali cewdo wala yadribna nga muso kana goslike bi arjulihinna no se onyane li yu'lama ma ko to fenna do yukhfina min zinatihin ngamen dogo o ka masrula afara ko ka sufini mbawdo ko ka masru datu bo folo ko me masru do usengalawla o ni fini mbado utawato no betama wala cewla beto ko usenge ga du ko lo gosi bo nege waje mi be usena o mangambe ko wala ni sanu be uteke kalala ani warije no bete do beto ko teke lama o kambe do abe ko kasan bafa ni fentiki musoy aba sendo wala sa ka do ko ale fentiki musoy ta muso ba ka matri do ndo aba do le wala sa ka yala akado o na bra ko ka da to ko abe yewa na ta ya beto ka amangambo wala ka kana fana kana akana ye akana mangambo o tebe ayede وتوبوا إلى الله جميعا وأيتوا بكتالما أبلا جلي أيها المؤمنون أمونكم شوكا توبي مسوكا توبي لعلكم تفلحون أدولا أو نكسي أو نما توبي دو ناتورا نيسوكلا بليانا مسو وركالندو ولكشو فنبه دونغا بولا أوا ala ko nama tubi kisi tora de muso ka tubi dukuna na munu ne kene mana be kele o ku ka sutrata o kana fa ko mben ka to de mben ka to ta daga kibi waraka ke wala cew nyana de ni bi ka sokono ibi waraka ba shitol ngani bore ka bonda fedro ibi ka sutrata ni ma ta dro
awa ina ala de be nyogona de ala de koy ka tubi ni ma dabla ki ka tubi wala sayna kisi ni ma dabla awa ite kisi de ala kambe sabam wa kul ayama minkum ala ko awa muso centon ayu furu kamna ora wala cemunu numa muso soro ayu la furu de aku deme pour musaga aben no kay chomen ala nyamarali ke ni muso mun ne cetu bulo aba usigle muso kana usigle tote usele ndo furuye aba akana soma hane jondo ayu la furu ni cemunu fana o balugara sera furuye o gona lama totenno ayu deme ko ka furu de ta furu awa no na sebiye jaku ya do ika masra ala nyamaruke naye cita nyere fana sallallahu alaihi wasallam ay nyamaruke naye ako fana ke jama no sara furna fulo la awra aka furuke oni furuke abe ke sabe ki kanya na fleli ka tu abe ke sabe fana ika kursi jala ka tanga ni mamma se furu musagala cire ko ka botiki ma ne sunye ika sunke awaka chaya suye be ke sabe ka ke ko boliye iye cita nyere sallallahu alaihi wasallam ka ri tawrabe ako mo sabe wa ko ale ala bo do dem mami e furu bay awa ika furu kunye ika sakira somne ka ko jenam ala ko ale be o tigi dem ani mami ni ye jonye ye yere sebe imake bolo ka fo awa na flo hakedo la ibaji ne ka dama ngabe kono ka sarale dobu yere sebe ka tro butasara ka sara amin ba fa ka tasara ala ka bole for abode be ani mami e kele kele ala ka sirala dina ka sankrota ala ka bo fanan de meda والصالحين من عبادكم ani nyuma aka jona ka jomunu ye jogo nyuma tuguye dina tugudo apu lafuro wa imaikum anaka jomso mun fana no jogo kay dina tugudo ayu lafuro da in yakunu fuqara allu kara fantawnya يغنيهم الله من فضله على البخاري أمين أكفت من جلا ده على البخاري أكفت من جلا ما كان بانفروما قاتي كفين تابود ما دو فانت لما ناي فروكه أبسا كفين تيجي ما دو إير فين تيجي لما أبسا كفين تانية ده ورا فرو لامين بلاجه ويفهم بلادي دينا أني جوجو بدين دي ميما ناكا دينا كانيا جوجو كاني إدنا ide ne demi kanga furu o de demi aka dina kany aka jogo kany nga ni ko fentigi beti fentigi sorola wa demi sira de fentigi ma alaba abebi ko bolongolonya bela banga ke fanta o ne ya dama fentigi akama na bina ibina furu bina sade furu ntedo oka furu bedo ishine shide bakafo ni ka fembana do na be kamina unche furu tedo oka bedo ni dina de ani jogo otiba abe jiya ke nyoko fe abtala hara ke nyoko fe ani do nani na tawere into fly to kolla banta ede wallahu wasi'un alim ala yuru masale ala edoni masale wal yasta'fif alladhina mogo ku yere somine la yajiduna nikah mun te furusoro de aframu ni olu ya furusoro furuse keroye ko ka furu walma furuse matiye ifana ki yere somine ikanita ke jenere ko so furuse furma no gai ale furma no gai ala ke ki yere somine ikana jenere kana hatta yughniyahum Allah min fadli wala katawkari kamna ka fasmanti ala bi yere somine awa bi fenti bulo adola sini femi bulo de nisra ka sabale nani yere jogo jogo ya yere ke ma jogo jogo tigiye awa bi ma ko sade والذين يبتغون الكتاب ala ko jomu fana nu be sebene nyine jomu ba nyine makefe ka fo aku sebe na bulo hakadala ba nyine ka dama ko na horonya imma malakat aymanukum kamni awajona akni amumara wakatibun aku sebeda ne ka jon na sebe nyine fe ka sebe
إن علمتم فيهم خيرا ناي خيرا دون ولا ده ايا دون كافو ويوي وسبنا وبافكا فينيني وبافكا صرفنا ngamin tay galla fi yoro nyini ka sebe ka ayre se make bolo ka ta fe ka sara ha make ba sebe na flo hake dola nga ta sara abe to ate make ka barake atna ka wari sarafana ko to ga ya do fe sebe ke lay tab se ka awa fenke no sebe nyini ay sara do mara wa atum mimma lillahi alladhi akadilikuma kamna la kana flola ala kana flomi ataakum ayo daw ma de taw na flom bawulo nabi ka barake nay akana la jakaw de tado de ala de tado singado ina na soro ibita kato wara ala kana flodo nabi ka kalfala domina ikany moya kala de wala ala kana flo no jagaye ala ka ni roy etate jaga yere ni yabo dodi jomi ya yere se amake wolo wala saka yere horonya ولا تكرهوا فتياتكم أكنا كفنا كمسو كربادة على البغاء جنياكا هنا فو أو أبلا ابن أبي بن سلول من فكنتم منكم مدينة عليكم وكه جمسو فلا بابلو وشكاي أبلا لما بابلو جنيا درون كما دونغو دو أبا جاكو يوكا كوني نواري هكا ينكنا أدما دو كبارة تاسر كنو تارا جنياكا نومنا ناي أبو بغو فو كتا awa wari hakke dabo jako yaw ka ku kana noye dongodo ala ko kano kede e ka jomu sobla jenela ka wari nyini kana naye e kana somane in aradna tahassunan nu ye retanga la nyini ya nyini ku retanga o ma nyini ku retanga e kana bla jenena to nyima to yede mamin te jenaya fe aka fe ka jenaya ke e ko forese ko ka jenaya ke kana wari dema ala ko te ko nyuma yene akanoke لتبتعوا عرض الحياة الدنيا ولا سا أنا جيا كراجعون ينينويا ومن يكرهن مقام غني مسلم كربا فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم على جرم سترة مساي على هنا كريل مساي وكربا لهم كوفنا نيا مسوق كربا كجناك ناي أو سنو إلى جرم تيجي فأنت مسوينا ده نيا كربا ده ورا فأنتلا nga min be muso fanam progoto awa sharia kuna akarabara wati mina wali chaw binaka wati mina akana damakasi o watla nana na damakasi o wati gonina wala ka kuma bisaka wati nga che bineka ki forese ka jena ki nofe awa re dadi ma fe fo mai ba kera kono et momna sayado ko juguye aso la kana presente ko kono be mbila ki karabara de charate so matuna abe do choko de ko e karabara wati mina de ibina kan dama ka so wati naso yam pogo tigiye ayi kam pogo tigata wati ni mi yere la de ibina kana dalu de gira wati la be do ki karabara nga e ma fen fo e idade abeni yere ma tawni musoma so jenema atike e ma mangambo ma fosike ani ki karabara awa ibina karabal nona bina taliyara ngani mana taliyara wa akira bara juga ya tumamina weslo ka fay karabara o tema ko nyada wala qad anzalna ilaykum ayatin ala ko nyana anya ka ba ko jigi kana mo da kurunya jigi na de mubayyinatin da kurunya munu no bangane do u fran fasalen do de wa mathalan min alladhina khalaw min qablikum ani mo man kutu momnu kona ka ko nyade dale mo ko ka bariya anya nya fawye kitabu kono ayele kat wara bala maunu bina ko fe ko fran kat wara be kitabu kono de wa ma'idatan lil muttaqin ka qur'ana ke wajuye ala nya stranyo ye ala stranyo ye ala kam faralu ka allah nuru samawati wal ardi ala de ka bakolo noro bay ni du kolo noro ba yelembe ka bakolo la ala de ya di bay yelembe du kolo la ala de ya di bay de kalo aba yele di ka bakolo worom la bela kalau yele abu tafo ka pakolo worom la yara bela nga kalau yere be yoro mina ala mo yoro faaje ra ni soro kalau be yani ka pakolo folo che ora mun ku tara o biseka sama fana nga na sabe ka pakolo kono maseka ta yenno de ora ka kuma be ke galoje sampe talao o ya sabati ka fu tara usera kalula
yuka dalu jira yuka tamasen jira onga min ko ni sabat leno o ye kalo ko ni yele mi ta foka bakalo worom lala abena du golo fanana onga a yerebe kalo yerebe yoro minasa ala mo yoro de faje na مثل نوره ala kan noro misali كمشكاة mu'mini disila mu'mini diskona abe ko flewode فيها مصباح flewomi ni lampan bala المصباح lampan في زجاجة obe veri kono الزجاجة veri fana كأنها كوكب obe ko dolo دري dolo min na bangene no يوقد na abe mene من شجرة kabne مباركة yirila yiri barkale زيتونة no zeytuna yiriye لا شرقية zeytuna min te koron yiriye ولا ni غربية lebi yirite يكاد زيتها atlu yirebe surunya يضيء kabe yele bona yire ولو لم تمسسه نار an tasma mo sorode نور على نور ni tasma yeso kon me ke noro de noro kane زيتنا متى كرم في يدته كلي في يدته ala ye awa limana noro nala bla diskona aya misali ke komi lampan awa gale lampan awa afetne lamado abe sigi flewo kono o flewo mi awo sokolente kabo koko kofelala tani wo sokoleno kata koko kofe ne lampan sigola yele betlande lanche bita kenema lanche bina konono lani flewo mi na sokolente ni yele sigrara a yelen be bina sokono ora yelen be o yelen be jeya ani fana yelen be min kono abe veri de kono veri nya kasani komi dolo togoya bo be lampai abala ka meneni tulumiye gale lampa be mene fitna be mene ne tulude abe ka meneni tulumiye tulu yere nya jelendo tulu horondo zaituni we tulu horonye de ba zaituni mi fana nya jelendo ni a jeya chogoye abe nyini ka yele bona yere ka so hatta sama dola o ni yele mi tulu mi jelendo ni tasma donona abe ke yele ye noroka orala ka noro misali muni duskuna abe tende aya disi misali ke comme flewo ka dusku misali ke comme lampan bon ala be noro de limana noro de bla dusku en kono nala limana noro bla duskuna o duskun sugu hal no makala abe yini ka nya famuna yere ka sa mafai naye ala soso ko ye dora be sigana yere mumini ni limana be duskuna noro be duskuna ni ko ye hani makala be sigara na mai abe kala mai ni kan ko be chokori ba fa ni mai ne ni tedega ba fa kam ne sigara ni limana noro be duskuna o ma sugo hal no makala o be nyini ka nyeye na yere ka fra makala abe comme tulu jema be nyini ka yele mbona yere ka so tasma masama fula ani tasma sarama don abe ke yele nye yelen kan bon ala kan norbe mumin min diskona no kala na don a kon be ke noro de noroka ala be makana kan noro ye mamina yaja na ko zaitune yiri min te koron yiri nit le yiri te abe sa koro fla gira zaitune yiri mi abe sham jamane de la ate soro nyet le bila ate soro nye korona akoro bi se kota wala abeni zaituni foro jiri mi be tu kono nana nit le te ferala nabe koron fet lebe digala nabe levi fe lebe digala mi be tu kono nana o tulu de be nye ka kateme mi be nago koronya fana wala mi be nago lebe nya fana ora zaituni tulumi zaituni yiri me ni ate koron ate lebi fa be tu de kono o tulu be formé kanye ni yo bo de be jeya ko sobe bo no de be jeya hal tasma masama abe nyini ka yele mbona yere ka to tasma masama woni tasma toro ma kone be ken noro de noro ka wala ala ka noro misali ngune diskona abe tende nala en noro mle diskona
tant que yere limana noro ne yere ka ala ko baro ke abe noro be jidi abe bugu ni be kala soto ke sa to be fima be do noro de skon noro la ni ala soto ko wore ke to be fima be do e ka noro ina bo be to la ta fu ka de skon noro be fi wala ala ba fo kalla barana ala qulubihim ma kanu yaksubun be juma min ke on no ko de be da diskun noro la no dara diskun noro kan orati juma ni nyuma do ko ba nyona to al makima ko ni mai ba fu munde bol fanana ay farana munde bola taw e ka anga a jugya do ni famiye o e diskun noro de e dun kan noro du falaka ba no ko fa fe mai ba fo fositara mbol fanana ba fo fositara nga ni diskun noro be ibe kala ala ko baro ke diskun noro yi abe jidi de abe bugunde nam يهدي الله لنوره من يشاء على ما كان أكنوري من يجا ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم الله يدوم بايه نفهم بلا جليه في بيوت أذن الله أن ترفع لو لامبان نمبه سوكونا على يرجينا سومنوكا كروتا نو مسروي على جونا على جينا ni misru joliye o yele nunu nolu be so nunu kono wa yuzkara fiha ismu ala sonende so nunu gajo ala to ka fo so nunu kono yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal masnali kalay so nunu kono sogama anula rijalun chawde baake la tulhihim tijaratun bilayate chemunu sola wala bay'un sani feretu sola an dhikrillah ala ko fo mane mamnu wa barada shitula min bubale misri kono salima min bubale kata kala na misri la ni sali wala dro buka bitigu datu buku mangata on datu kidanga sawada na sula dondola sali wala kam boradro ayaye mo be kam mangata on datu bika brifinen biru kaminona beko usantale akata misalla ako wala ene nunde ko fore ala ke mun ko fo qur'ana kono nunundo sani fereti ubali ala ka kliya jolento isali wala ba ko allahu akbar ban ba fa ala samaka wati sara bini ka wari jolento kadatu nunde man kutura awa qur'ana kono numu ndo kumbe ko ton numu ya barala nubi ka nege gosi ni marto ye be ka nege gosi ni nege marto korota ni sali wala kam dro ko allahu akbar uta sigi nege kantu besi ganda bapa fama ka wati sara wa alaye nunu de man ko tu fanyere ako chewdo awa o de bala ko boke misri nunu kono wa yaqa fere julaya o tubali awa ala ko fo mane wa iqamis salati wa tubali sali jodi lafana wa ita'iz zakati sali jakadile yakhafuna yawma besra don denye tataqallabu bihi alqulub wal absar kum beyle maylma domina aninya na flelu dara do dongalelo de yibinya bosole sura salam bole tsaka ala kombe diskum besra o beyele fokana jokande ngana yibe ko mi ki diskum folo salam bole o besra o donde ye bore nyesigi ni kala ani batuye liyajziyahum Allah ngo sala no sara ahsana ma bella nyumana yemi bara wa yazidahum min fadli anu jidi fana amna ka fasmontela wallahu yarzuqu man yasha'u ala ma garje mam yaja ghayri hisab ma kene koloslisiye walladheena kafaru sallallahu alaihi wasallam akko mo ne misrijo ala ireye ibala nyara de nyini nay kala misri nyogo aba nyogo jeye aljana kono de ala ka sode misri ya jo ala fana aba nyogo jeye aljana kono de tide sallallahu alaihi wasallam mo shaisa amba aisha ye ala kale ka fo tide nyamarali ke ka fo misru ka jo ken kono non ka misri chaya ken kono abe ka sabiye ka be ke misri talibaye tamo do ka lafu anuka salaya kapo ni misri jano ma don dron awa be saluka o ka sono kasro balugo be ka saliro e
misri de ni ecce muso le ka sali yoro sokoro nay ka do itlo be sali wala kana ni tita sali yoro la e ka sali chane de foni darabila daralu nya fem la drone sinogo ani bana olu de fujaye ni bisira sali awa e kaso se sala keto sinogola ne ko na bisira ita sali e kaso abe mire nga ka anno gayre bolo ko fambe misri o e misri wala kante me yoro mina de bisira sali ya no te ka misri wala kam me ka sali o tinya kide sawtana ko salite misri signanye fo misri kono misri signanye joye mambe misri wala kame والذين كفروا ممن كافرنا أعمالهم كسراب ونكون كبارا أذكر بسقنا نجد بقيعة نبي دوكل الله يحسبه الظمآن مان نمن غطوبة جد سقنا نجي عليه فقان دوكل سقدلو أجلنا باف فقان با جلني كتا لما في awa obe sogo chama fa aw sogo mun be ko kono ni dungolo jema nye yoro jana abe ko nyana ko jidalen be tama mi no digle mula be tama no fe katama no fe o te kwala anyo ko be ke mo kola hal ni be getronga ibi se ga getron nya flaye ko jide siglembe ngay beta ite jiye bo sogo fana o ba fuqa jema nye unyefe ngokono abe kunya na ko jide be be tama katama te kwala sabu te jiye alako awa ukabara kafiri kabara nyuma mushriki kabara nyuma alebe ka bara mi nyuma minke abi ko de laje ale fana nyana ko abina sarasura ala sini ka kabara imbe ko mi sogona ni jide ibi kan nege ni kabara e kato barati bolo même aye mushriki do abe nyuma chamanke abe nya kasini la mogoma abe sirik saraga ubo abe nyuma nya chama minke olube ko mi sogona ni jide abe ka negende abala je kama na ke choko kala ibn dosro anye tanke nama mushriki ya indabla foi tanye karanya flaga foka barala naka barabo nya choko alba be salada ma kamni yallo ka barka do adena ka barka do apola abana mo ka jurute to alala nga ka foka ta salata sini ay kafiri fenti bulo sini mushriki fenti bulo sini munafiki fenti bulo sini ni juru musabai ni sara ni kele ga be dumi tasmana ko kafiri non ka bara abe ko mi sogona ni jide bu yere nege ko bi ka nyumanke kama na ka to mbulo langolon te wosini mbulo langolon be bo fika so silame ma folo fika so tawhid ma folo ora eka bara be so ko inafa hatta idha jaahu fot muna nale nana larama lam yajidu shay'a ate foi sorene nana lara nana ala yiro tawbinu kasrata afana min kasrata basro foi tabulo de ate foi soroye wa wajala Allah 'indahu abala soroyrola ووفاه حسابه على دفع أكل شليلا والله سريع الحساب أكل شلي كترنا أو كظلمات كافر بدبي منا أبيكم يدبيو في بحر بكنا لجي بمن كدونا يغشاه موج نجيو يبادته من فوقه موج جيو يدباسنا من فوقه سحاب كبسم فنسنا ظلمات نكون يدبيو بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور كافري نور تدسكون الدبيله أبد دبي من كنا كوني بقى مثالي جرا على كمثال يكمل شوفه نبي بالا bamiye badum bay bayin kadum shudo fana dibi bala kaba yafi ni kaba yafi shufe dobe fara dibi ka ba be bakono
ba yoro dun woyo be sanfɛ o y'a dama dibi ye woyo wɛrɛ bɛ o sanfɛ o y'a dama dibi ye ɔ ni maa bɛ o yɔrɔ in na ba yɔrɔ dun na ba kɔrɔla o ye dibi ye nka ni woyo yɛlɛnn'a kan o dibi bɛ kolo girinya dibi wɛrɛ woyo wɛrɛ bɛ o fana sanfɛ o dibi bɛ kolo girinya sufɛla dɔ o y'a dama dibi wɛrɛ kaba finnen dɔ o y'a dama dibi wɛrɛ n'i ye dibi caman de ye ɲɔgɔn sanfɛ ni maa min y'i to o yɔrɔ dun in na k'i tɛgɛ bɔ dibi bolo i b'a ye wa i t'a ye ɔ kɔrɔ kafiri fana bɛ dibi min na ala ko la nin dibi ɲɔgɔn dɔn ni tiɲɛ fɔra a ye cogo o cogo a t'a faamuya mushriki ni tiɲɛ fɔra a ye cogo o cogo a t'a faamuya f'a ka sa a ɲɛ ka taa yɛlɛ tasuma na n'o tɛ a tɛ da la k'a fɔ saga kunu bɛ yen ni sara bɛ kunu kafiri tɛ da la sabu ale bɛ dibi de la a dusukun in nɔrɔ t'a kɔnɔ nɔrɔ de kan nɔrɔ min bɛ dusukun kɔnɔ o de bɛ se ka wolomani kɛ o de bɛ se ka faamuyali kɛ k'a fɔ tulo bɛ kuma na dama o tɛ nafa kɛ tulo tɛ mɛnni kɛ hakili de bɛ mɛnni kɛ ɲɛ tɛ yeli kɛ hakili de bɛ yeli kɛ bon n'ala ye nɔrɔ bila min dusukun na o de bɛ tiɲɛ faamuya n'a fɔra a ye dɔrɔn a bɛ mɛn na nka ni nɔrɔ tɛ dusukun na i bɛ dibi de la k'a dibi misali bɛ komi tan nɔ dɛ maa bɛ ba yɔrɔ dun na woyo bi sanfɛ woyo wɛrɛ bɛ sanfɛ su dɔ fana kaba fin na n'a tigi y'a tɛgɛ bɔ a t'a ye ɔrɔ bɛ dibi sugu min na dɛ kafiri b'o dogo sibiri la e bɛ sigi ka kabako a la i yɛrɛ ka yiri dɛsɛlen k'o k'i ma ye k'o de bɛ se ka hɛrɛ lase i ma k'o de bɛ se ka tɔɔrɔ wuli ka bɔ e kan ni ɲɛ ganna i bɛ taa ka taa awa i kɔnɔ mana gan dɔrɔn i bɛ taa i sɔsɔrɔ a kɔrɔ ka taa ɲɛfɔ a ye b'a fɔ hakili tɛ nin na dɛ i yɛrɛ yaalatɔ ye fara min tɔmɔ kungo kɔnɔ ka na o k'i ma ye nin hakili tɛ ɲɛ belebeleba ye dɛ e bɛ k'o fɔ nɔrɔ min bɛ e dusukun na o de y'a jira i la k'a fɔ nin baara in ye hakilintanya ye nin baara in ye baara jugu ye n'o tɛ ale yɛrɛ t'a dɔn nɔrɔ t'a dusukun na maa min so min fatura aw yɛrɛ y'a su ta ka taa dingɛ fɛ k'a datugu ka fuguri jigin a kɔnɔ k'a kɔdi ka na k'a to o tɛ dɛsɛ d'an ye wa ni se kun b'a ye a bɛ don dingɛ in kɔnɔ hali e bɛ tila ka bɔ e min bɛ ɲɛnamaya la e bɛ tila ka taama ka na sɔnsɔrɔ o kaburu in de kun na ka n'i ka mako jira o la k'e ka denko gɛlɛyara dɛ k'e ka garijɛgɛ ko gɛlɛyara dɛ k'o k'a lajɛ a bɛ mun lajɛ a tulo b'i kan na wa hali a su dalen kɛnɛ ma n'i kumana ye a b'a mɛn wa kuma tɛ o jiginnen kɔ kaburu kɔnɔ k'a datugu ne kɔnɔ ganna e bɛ n'i sɔnsɔrɔ o de kun na k'a lajɛ dɛ k'e ta in gɛlɛyara ta dɛ e dun ye siɲɛ caman kɛ yan dɛ ayiwa a b'a nɔgɔya cogo di tiɲɛ kumaw tɛ dɛ ninnu bɛ maa ka silamɛya tiɲɛ fili nka ni a kɛba e sigira k'a lajɛ i bɛ kabakoya la nɔrɔ bɛ e min dusukun na e min ye faamuyali kɛ e bɛ kabakoya la nin bɛ nin kɛ mun kosɔn hakili de t'a fɛ wa ala min ye masa ɲɛnama ye a tɛ sunɔgɔ a tɛ jin kɔ a tɛ sa n'i y'a wele dɔrɔn a b'a mɛn i b'o to yen ka t'i kan bɔ su ma e dun b'a dɔn su in tɛ se ka foyi kɛ e ma min ni nɔrɔ bɛ ka e dusukun na e bɛ kabako a tigi la i b'a fɔ ko a tigi ko hakili tɛ yen sabu ni nɔrɔ tɛ dusukun na dɔrɔn i tɛ juguman dɔn ka bɔ ɲuman na nka ni nɔrɔ bɛ dusukun na de i bɛ se ka juguman ni ɲuman woloma ka bɔ ɲɔgɔn na n'a fɔra i ye ko nin ma ɲi dɔrɔn i b'a faamuya ni nɔrɔ bɛ dusukun na a dɔw yɛrɛ hali maa t'a f'i ye i yɛrɛ b'a ye dɔrɔn i bɛ se ka i bɛ taa ɲininkali kɛ nin ko in bɛ cogo di o b'a fɔ a tɛ bɛn ma ɲi wa nɔrɔ a misali bɛ ten dɛ nɔrɔ ntanya fana misali bɛ komi dibi kɔnɔmɔgɔ min bɛ ba dugumana na kafiriya dibi mushrikiya dibi a bɛ ten ni tiɲɛ fɔra ye cogo o cogo i t'a ye i t'a faamuya fo ala ka nɔrɔ de d'i ma ni nɔrɔ kɔni tɛ dusukun na i tɛ tiɲɛ ni nkalon dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. alam tara anna Allah yalla i ma dɔn k'a fɔ a la. yusabbihu lahu man fi samawati wal ardi. fɛn fɛn bɛ kabakolo la fɛn fɛn bɛ dugukolo la a bɛɛ lajɛlen bɛ sɛnɛli kɛ ala ye dɛ. wa tayru. kɔnɔw fana. saaffatin. u safalen
be kono ye wati la no be pana be bla safala kabla arana fube o kama nsama ka bo nyogona o tale afego fego be jo safa kelena kono kalte do o be pa nyogon fe ala ko yala imo yewa kullu qad alima salatahu ni kelen kelen be ala yu kasali cogodo danfe na caya abibi sali alay ngawde tu kasali cogodo atu kala sani akando to ate kono kamme be kono ye abala ka kasirika abika kasi ebi sira bungoro ta ka filiam ka ya ntoro tata baka botude la abaka la ko fode la ben toru soro jikono mbala ka kasi ebi sira bungoro ta ka fili jikono wuda de ku ya ntoro kaso buka la ko fode la etu ka kame ni bebe ala ko fode la hali kon be konya fiya be kala ma be mangando bo abaka ala ko fode la ala be kelen ala ko foto ko ala ba do aba me fana enite min ka kame abe kenyana ko abe tloni law hal hada wala yere ete mami ka kame ibina asra anyabgo ne be dola ajeji bika bo abika kasi abika ibo ni fana be ka bude fota abika amade wala de abe ala ko fode la be dola ni te kame don awa abe kenyana kuma gwansande awa itajate ko ka sabala ko fola wala ko ni kelen be ala ya be ka ala ko fodo ya be ka sene chogo wa tasbihahu ana ka sene chogo wallahu ala alimu bima yaf'alun bomba do ni fenye be minke walillahi mulku as-samawati wal ard safaro marabe ala de do kolo marabe ala de febe ka ko bakolo la febe do kolo la abi ala ka dan fenye abi ala ka jonye abi ala ka marafe de de wa ila allahi al-masir walla bajra bika taala de made alam tara anna allaha yuzji sahaban ma do ka fala de be ka ba sen sama thumma yu'allifu bainahu ko fa be la ka foke oni yonche be ko ba sonye o tiga leno faon fe ko ba son be tiga ala be fiye bu sama kanu fara jonka thumma yaj'alu rukama ko fa ba ke ton fenye ka ton jonka ka ba sembe ton jonka foka kologrinya فترى الودق يخرج من خلاله mishenga jiye saji kise abebo uni yonche kabase ibaya jikise be jigi kabwala kabase me komiteme de ni ji formena ka glace to mamna fiye ba lama ni fiye lama a jikise lama be jigi don note a glace kuru lama mana jigi abe kiyani kede وينزل من السماء من جبال على بيجيني كيف وصلنا كمني كلولا غلاسي من بفرمه أو كباسين كنو أدو فرا كلولا ما دو ني أفرا لما جينا أدو ناي بعان سرا أبا فقا ناي هذا ما نسرا أبا فقا وقت اللي باسرا أدو غلاسي بيجي كاميسيا أبلا لما بيجي وكل ما نيبو أبي تجيلا ni ma do yoro jini abi sengede abele kiselama be jigi watilla nga yoro dola akaba kuru lama de be jigi bele bako ne na glace kuru ye gosi abi faqale na bakan gosi aba faqa nga ala be hinana abe awa teme ke ka tenten ka misiya ka jikselama jigi don wala sakana ka sumo tiye akana ka boje bon lale bogola ni awa jikuru lama jigina kan aba kinya de na jigina selefeun kan aba kinya gaba fiye ba tante dondoni ka jig selema jigida fiha min ba'din ba so sambele ni bala fa yusibu bi man yasha masrona ye mam yaja wa yasrifu an man yasha aba yele mafana ka mama mam yaja يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار كوا نقومنا غرينيا شوفه أجيب شاهد أتاني غرو أبصروا نيا كابتناني نيا نفللي ني شوفه سامبا ني أفينا نا يغرولا أتاني غرو أجيا كوجو أبيني كاتاني نيا نفللي يقلب الليل والنهار الله بارك يقلب الله الليل والنهار على شو يلما
أنت لي شوبتا لبنا لبتا شوبنا ده ويلمني أبالا نبولة ده إن في ذلك لعبرة تاسلم ولا لأولي الأبصار دسويولي دونكوية والله ألا خلق كل دابة ألا تمكلا ألا بدنا فبتما دوكلوكا وبدابي ألا ده أبدا إما أبدنا كبو جدلا فنين من به أبدنا كبو من جدلا ده فمنهم من يمشي على بطنه وبتمكلا ولا وبتما أكون برا كنده إن فساو ومنهم من يمشي على رجلين ربولا بتما سنفلكا إن فو هذا ما ده إن فو كنا ومنهم من يمشي على أربعين ربي وبتما سنانيكا إن فو نسوني سقوني باو أنو يكون شاما يخلق الله ما يشاء على بفندا من يجد إن الله على كل شيء قدير فين بلا جلنكا لقد أنزلنا آيات مبينات آية وجهي مفرفصلين ده والله يهدي من يشاء ما كان ما مياجا إلى صراط مستقيم ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا منافقو ولد كانيني مغرب إسلاميانا ولد إسلاميا جلاني لمن أتار ودالن تلا كولا ودالن تلا هرا كولا ودالن تال جنا كولا ودالن تسمع كولا لكن مثل ما ندرون ni kene kan koy gaw kono na on kafru betle o islamia jalanye o te mala sal jana made islamia goansa ay fi kalimana de faraka ni limana te islamia na isente arjana korane islamia munafiqu ubisali ubesu ubejaga be hijif nga be petat ko de konan sarade kal jana be ne o to suma be ne kambe kununde olu ya be kene petati dale dashira wa ala kambe olu de ma ku ba fa ali manara na ala ali manara ni chidenye wan tugula chiden ko fana thumma yatawalla fariqun minhum o kafe jamabe yikodi ura min ba'di dhalika ko fe wama ulaika bil mu'minin wala ko te mu'mine de mi ko ne ko ili manara be to ala ko be to chiden ko wa nga e ke ili manara awa e strafara ite mu'mine de وإذا دعوا إلى الله أما سوء نقول لك تعالى ورسوله نقول لك تعالى كتدم ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون بجمع الله بكانغا وتسوى لك كريمة وتسوى كريمة كريمة إيه اللي مانيرا إيه كدارا لا إدارا كدنا نافرا ندي على تاي إتيسو نافرا ندي كدنا كسوناي إتيسو ما إدو دارو لا تقولي ni tukura idara mine be tuka ko ngere ke dara la ite songa tuka ko imadara ni ko be chiden no fe chiden ka sunna bara ni ma so chiden ka sunna bara li madro ite chiden no fe ibe min no fe ibe tuko de ko nga ibe min e ba so min tama ibe sa ke o tuku ba ite ko de saka kede وإن يكن لهم الحق نيش يكرو في كومنا يأتوا إليه مذعنين بلما أقول يا دوكا فستانو يبو بولونينا بابا كيدنا سنة ديني كيدنا سنة ديني كيدنا سنة كيلي نيوا لامي منافقي أبا نيجا ولا بارا كلا نبي نوي كيدنا سنة يا تري بارا فلادو ناري بكا سنة من بارا ni korofo bola ba fa anta yere de sunna barado dalu bala cide de ake nga ka chama mi keno te sunna edo ni wole lola ibiso iti sonna sunna mo ya te bara kelenye sunna mo ya e bara chamandi ibi ka bara misima kuma ba iba be suma cide tala nga ka kelentala wala ka flatala e bara kenoy ka sunna to ko dayere la o to ko fuyede sunna mo ya to ede ni ko sunna mo ye e ka bara mismana ko ba ba suma ci dental be fembe ke ci denta e to jumay e ka den kundi e ka konyo e ka saya kibaru yaw janaza ko i muso mara cogo
ideu maracogo ikadu maracogo iba be suma ciden takke cogo la suna barati barakalenya da ni konya wulila awa ko ciden ta ye juma nyana ewa atani ke to ta kera cogo mina ta kete en ko ale suna mo de ale ta kanga barani suna de lada tewli yande ayake to be ta ke cogo la lada tigiya ani sunna tigiya o te ñoxon soro ni ko aka ke lada to ta kera cogo mina aka kete doron a bana ye sunna sirabla ite sunna maye ni sunna maye ye i ka ko mana wuli i b'a kɛ kide ya fo cogo mina sallallahu alaihi wasallam i b'o de ɲaɲini denkuni mana se a sunna ye juma ye an ka daw ma ye sunna maye nga ni fɛn fɛn wulila to ta kɛra cogo min na ka kɛ ten e tɛ sunna maye dɛ e bidama de bidamɔgɔ ale ka sira tɛ sunna ko la ni ko wulila dɔrɔn ale bɛ laada de ɲinana anw ka laada ye min ye a y'an ka laadatigiw wele an ka laada ye cogo min na a bɛ kɛ ten de laada tɛ wuli anw na ni laadatigiya ani sunnatigiya o tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ciden cira de sallallahu alaihi wasallam kana fo diɲɛ bɛɛ ye bɛɛ k'i ka laada bila i ka tugu ciden ka laada kɔ sallallahu alaihi wasallam n'i ka laada min n'a ni ciden ta ye ɲɔgɔn sɔrɔ a banna o ka ɲi i bɛ t'o kan nka n'i ka laada min n'a ye ciden ta fɔ ɲɛ dɔrɔn i ka laada in bila n'o tɛ ka silamɛya ti ɲɛ ciden cira de tugu ka kan nɔfɛ nka maa caman donna silamɛya na k'a sɔrɔ u donna ni munafakiya ye ni u yɛrɛ b'a fɔ ko hali madara ni ala ye an tugura ciden kɔ nka ni u welela waati min na ka taa ciden ka sunna ma o bɛ ban ni ciden ka sunna min n'u ka baara b'o kan u b'a fɔ ayi anw ye sunna mɔgɔ de ye o anw ta bɛ kɛ sunna cogo de u y'a sɔrɔ a bɛ k'o sunna in baara nka ni sunna wɛrɛ min bɛ yen n'ale tɛ k'o baara n'i y'o fɔ a ye cogo cogo a tɛ sɔn naam. أفي قلوبهم مرض على كيلا سيغا بنا دبي ودسكونا وا أمرتابو ترو سيغرا على كوينا دي اكو يسونا موغي اكو يالا موغي على تفوري إماسو كيدن تفوري إماسون على سيغرا يكادينا ندي أم يخافون أن يهيف الله عليهم ترو لو بيسران دي قال كنا نتونيني كيوما ورسوله كاتشيدن على تتونيني كيدن تتونيني son ala tama e ka son ciden tama ire ka lafiya bo de la de bal ulaika humuz zalimun ala ko bla otlama o lieto nyene kala o de de innama kana qawla almu'minin sandron de kera munu ka kuma e idha du'u ila allah no wala ka ta'lama wa rasulihi katala ka cidema liyahkuma bainahum kiri ke nu nyonche ayaqulu ka fodro sami'na anyame wa ta'ana ko nende kanga ke munu ka kuma e ko manana no ko ne ala tay ne ciden te ba fon sona ba ne mumuni e ngani mi bena ni ndugoma e ko sona ma mi ma be ni ndugoma ibi ba ma ete mumuni e ite suna moye suna galo yo daire la na ye suna moye ite wolo manike ye mumuni e ite wolo manike na fara la tay ne dron ko sona na fara nde ciden ga suna e dron iba fon sona o de suna moye ere وأولئك هم المفلحون ولد كسبوا على كان فرولك ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقي فأولئك هم الفائزون على كان فرولك وأقسموا بالله كفردو كفردوك كسراني كسنوك ode ben yoro soro de nga ka farauke ka basunoma e ka islamia chane do de ka foye ko sunna dama do sunna e dama yede mina nani farda ko de nani sunna e ni bana sunna ma abi ka islamia chine de kana jonchi de ka bara shila lame be sunna mo lame fa ni bana sunna ma doron i bora islamia e ka islamia chane kata ay moko tɛ ka farda dɔrɔn kɛ n'i ma sunna far'a kan
isa ka sunna doron kene ma farda faraka o bitani nyogonya de o lan ko tlame be sunna mo tanke ni sunna tlame ma anana chogomina o koro de ki sunna fanam ngani sunna fore ba foy ay bo anguna amatla farda la folo ko sunna ikat tlame kiyana sunna ni farda bitani nyogona de ni ko sali yere ala kan ka sali ay sali chogo fanya de cide ne ye sali chogo jira cide sallallahu alaihi wasallam akon kala mashiye nimbiti jani ka kala kaka ko naw nyami so ala ka kitabu ko na be bara kenoy na mi so langa siratola ngala me mana de ne de nanane qur'ana yi ana nyogongore anyogore mi ore hadisai ore sunnai qur'ana ni sunna ol bita nyogo fe sunna de be qur'ana korofo ora bitani nyogo nyade ni sona kelema taban kelema ima safla shima fi ka safla de ma tanke ni islami nyumanye o koro de ki yesna mo ko nyumanye ni islami nyumanye o koro ki ye mumini nyumanye gambe so islami ma teso mumini ma way munafiqiyai ikat la mechana beso fardama teso sunama ikat la mechana iba fe kala na kachide o faraka bo nyokana tise ka faraka bo nyokana de ala de akachida chikan de chido mo kana nai ala tani chidenta o be de kele chidenta matate ale chidende abi kala ta de la sare wa qasamu billahi munafiqu kallana la jahda aymanim ko kalli resbella la ina martahum kone chide yolu nyamariya la yakhrujunna wallahi ku be bo kata kele dala la tuqsimu de kafo akana kali atese kallaw mbe chide no fe o tse kallila ni bara na ka yedro chide ga bara manana ikaye eko wallahi an ko ni be chide de no fe sallallahu alaihi wasallam ante ma wore no fe ambe chide ga sunna de no fe na be chide ga sunna no fe ni sunna bara nana akayere sunna bara ke yoro la sunna nana minge emaye sunna bara ke yoro la iya yewa itaide ni ki islamia bara ke yoro ikaye ye nga to di go ansai o te fonya mozo ete yolike eto ko tayre ete kalalike eto ko tlabe ete tlamia barake itayede to ko ndamate foynya o kala nalaye o ka kalli sebela ko lube bo nin kata ala ko barala o mana wele kuma ala ko kana kalide ta'atum ma'rufatun nyamane kamile o dono de inna Allah khabirun bima ta'malun dugule masara ni fenye abe min bara qul nonafo ati'u Allah ayatu galako wa ati'u rasul kidan ko de fa in tawallaw yuqadidu fa inna alayhi ma hummil na ya kodi akado fembe kidenga kide min donita de wa alaykum ma hummiltum fana be fanaka ay min donita kidenta alata ya ka kide unche ala ya ta ko bana kidan fana ta yoka cikalla se olu tala sabana ora bara de baw kan tade akadara kabarak on tayode an kadara an kabarake ato ya on tade de wa in tuta'u na tura ciren ko be tadu abe kana itlebe kuma ina ko de tura ciren ko be ibe kana on ne ciden no bladu ye flide ne ciden ga sunna bladu ra iflida na tura ciren ko abe kana وما على الرسول إلا البلاغ المبين فلا سلي من نبغني دو كدنت أكال لسه لسه شغلا من فرنفسيالين ده وعد الله الذين آمنوا الله يبغوا لا يدو ممنوع لمن يرى أورا وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الأرض والله يفاقوا فونيا دو كله إنه ده كما استخلف الذين من قبلهم يفاقوا فونيا شغلنا ممنوع كونوية marala do kolo sigila awala talikando kabina tiati ko fana fo sigi dugu inka de do kolo inka kone ka do kolo mara ka do ma kone ka fanga do mare wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi wallahi fa kama fatali kewye o kadina na dinami nurtada lahum nala jena uye no yede ala sonani tawiri miye ka soni sunamiye ala ko wa abina do kolo maradi odu made bina sabati kala tay ka ke atan flanya made akade minyo iba ketolay amandi minyo iba ketolay harni bana wala yubaddilannahum min ba'di khawfin
ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا كفو أكو فله وكسران كفه دنا يلا ده يكون بسرا سنا كما فولينه يكون بسرا سنا بارا كلينه على كو كابينا فلنكه جيدنتا يكون تسك أفوير أتسك أيير فوبي جوينه أتفويا أتكيا أتييا suna dundo de hani suna do ateke yande on ko ateke ya yande ala ka dugolo do ya odo nga ita inteke ya neto tede chidenta do abe kitabula akaye kitabula ko ateke ya atefoya ateye ya fori tara yoro rede bo ala ko kumbe fo mamunu ye ko abina ko fale ukomin teke de wode binake ukomin te yede wode binaye ukomin te fode wode binafo aku mesra fenfe abe sra en fale ka ke danaye nyei abe fo abe ye abe ke ala ka bino kede ya'budunani ubembatu nkele la yushrikuna bi shay'a ko franka be mushrikiyan ba dabla mushriki yamin kunya fanga soro ala ni dore batu min kunya fanga soro o fanga yi bina boshi ala galondo na mena sanfe choko choko ateto ine ala ko nyede belaba galoyi abina dabla de kafiriya mushrikiya nyate to la de ala ko abena kana galoyi boy ka kare ka boy aleta cidenta o de bina sabati dukulo mo kale kanya ko de teke ala ko de bina kede o bemba tun kele o te fosi faranka wa ma kafara an kan man kafira ta ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun yeda o de bobaw ye ala kola nala ye nyedeme ka nye sabati len ko fe enimi sagara i ko tungo awa yeda de made wa aqimus salat fasigi ay arabu kande ko mam bora la kola ni bora la kola kaba ito ko kera fasigi mam be ala soso ke kene kan te mado yanay ko de fasigi cilen ko sallallahu alaihi wasallam ka bon sibla ebita di ka je hari te mado yanay ay fasigi de bi ka cilen soso kene kan ita hal mado yanay fasigi de ala ko muso ko ku datu islami muso ni be bokara wala ci yorola yiki ka masri be datu ebe ika masiru do yere la ki pari ka bokana jo wala cew nya far inde fasigiye ala soso ka ke kene ka ite mala yanay inde fasigiye wa aqimus salata ay salijo wa atuz zakata zakati wa atiur rasul uciden ko la'allakum turhamun dala awna hine akoro nay nun kede abe hine ka salijo le muye ka kena sanaye ka ke akayrola ka ke akachola cide ya ke chogo mina ka kete o de sali joli nga yalla be sali te doro mo be sali abe islam ti nyade de nege ni kando mo be sali abe islam sali ba chama be kafirulu munafiqulu munafiqi bi shege ni ko min ko me cide nga misle kono sallallahu alaihi wasallam no tumbe sali no no nyamo ya abla ibn ubay islam kondo alma fo usara kafiri alama islam tu kono be sali ntanya yere sali ko mi ciden salla chogo mina yika sali be min ngadi tuku ka ciden ka sali chogo fonyoya ni ka sali sagri masini awa kala majala gide ciden ko sallu kama raitumuni usalli ay sali kuma yin ka sali chogo mina man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd mo ne baraken on ciden ka nyamaru taka ika barabe sagima etara modeli mi mamme ciden na maye ciden na ne ka baro sagi ka sali sagri masini jonde jalagila ni kunta do ko ne nta do bisaka ma do progoto ne kunta do ko ciden ka sali choyni ngani ya do chomina do mina kede ni ma ke ni ka sali sagri masini yere no do de o lara do no ni ka sali sagri ma do ka bara to shi tilaje lara do bara o fileli be damne salila ni sali nana we ka sali da cides nka sali koro nu ye nyogonta
abana abemin nga nu e jongo fo nya do ita be sagima ba fon te ci den tay ci den fle ma ci koy ci den kele ne cira ayata ke to mina fura ka kete o ita no tati kele oni ka sali sagri madron abane ka bara to shiti laje ngani sali minena bara to be tro kalaje لا تحسبن الذين كفروا alako ikana mo bisige mo kafirara معجزين في الأرض kenya bawye do kolola de ka fo bita kala da okmata ikana fa kafiri suguye itita kala dana ومأواهم النار tasmane ولبئس المصير la banyara jugara na kara tasmaye ala kan kisama يا أيها الذين آمنوا ala ko amul limanana abe wole ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم mogo kaw jenyini akini mam no bolol akini mum mara no yaka jonye o kaw jenyini والذين لم يبلغوا الحلم anan tabi semno no luma se sura soka ma fulo numa balugiya منكم awra 3 مرات o ka jenyini ke sinya sabada من قبل صلاة الفجر ka ko fajri salinye وحين تضعون ثيابكم anit mamna na baka fin bawbila من الظهيرة ko sinora ومن بعد صلاة العشاء ani safo sali ko fe tawa ko fora wala na temenena ka fo ma kana do wali dula ni ma salamu bla ka jenyini ke sharaim atara ko akanake onga mogo do be ulbe degun surala ora ala yolu semboara olu take wati samay mami ye ika jonye aka donga bo kacha ika abe ka bara de la bi ka chidela na fra sinya sinya na na ka salam ka ga nyenye nke a degum bola ika demisen min be donga bola ika chiula na fra sinya sinya na ka salam ka nyenye nke degum bola bo ala koran ko nyenye ne salamu ko ni way wati be o tebe o ka nyenye ni ala ye o bin ka bo jonka ani yere ka sokono demison numa baluga folo ni idem balugara dro ani kene ma mo be kele ate be aka doy ka nama jenyene nana be salamu debla ka joko fe ngado wa o ni ko aka do tuma na bedo e ka barakala jo abe sega do ngabo ke e ka wati be ka be salamu bla ko de na ka joka jenyene ke ala ko wati saba ka ko fajri nye akana doy ka ika jon kana doy kan ika demisen kana doy ka fuka jenyen ni ko akada tumamina be so kado ani lego anfe ibi ka filim bawbula lego an sino kama oye ma lafiya kuma jon kana doy kan wati demisen bali ko bali kana doy ka o wati fa ka salamu ke fa ka jenyen ke o safo ko fe ikelo ke ika dairo mine amanka ika jon ka doy ka yenno amanka ika demisen ka doy ka faka salamu bla aka jenyini ke olu taye ni wati soye ngana bora nunuma mogo to be olu taye wati be o kana do o tle go ansino o comme yoro tekelenya do ka salfana be sali jona mum be sali salfana wati folola olu be sino ko salfana ko fe o mun ka salfana be ke retariye olu be sino ko awa salfana salfana nyefe odat lego asino ko fen kan ne do islamiana imam ya soro ka ke awati mena do ko choko e ka donis no got lego an fe o nyi ne do ife o chide sallallahu alaihi wasallam ka tal fana ko be sali jona de ma ya hadisa fana na ka fo chide nga sababa fo kulu kun tet lego asino ko ke ute dumne ke fo no jigna ka bo jumana ay juma doni taw juma ko be sali jona ni sali jona be watmina sino ko be kes awa salfara ko fe ni awa salfara be retan la watmina wala sino ko be ke awa salfara nyefe ثلاث عورات لكم alako ne lawra wati sawade aw yere no watni darra watude wala non o kama o kono do kan fu ko jeni ne ke ليس عليكم ولا عليهم جناح de gonte oma de gonte o lu yere fanama ni wati sabayen ko fere طوافون عليكم o lu yemununu bawde بعضكم على بعض de be do doka aw ma ko be olula o fana ma ko be ola sangane wati be ora jeni te oluma wati tola de
كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم sura sogoma awla tanu balugara afra demi so ku kana jenyi ke fo wati saba on kanu sura baluga madu fal yastadinu kono ka jenyi ke de kama stadana alladhina min qablihim moko yo jenyi ke chogomna mamun ko nonya kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi wala nala ba ka dakruyo dafa ku bange awye wallahu alimun hakim doni masado ko do masado والقواعد من النساء alako muso sigile fana musola no muso koroye muso mun korola awa o sigila ka bolla da yere yelima o korola o tella da yere tugu tabu muso ni abe demisena atella da ye na balugura akalla da bina muso kan ga den soro o bebe la da jeliye ni tebena wololi kan fana la da jeli be tigela orani muso mun kala da tigela wala olu farala muso korobaw kan muso korolen nusa ala bena wolude ko muso korolen allati muso munu la yarjuna nikaha nu te furu jigitugo sabu ni korola foki time den soro kan akacara ete furu jigitugo ne walaysa alayhinna junahun degunte muso koron numa an yad'ana thiyabahunna ko ka finin bawbla ghayra mutabarrijatin tanana kana ke boli bawye zinatin ni masriyere finin bado awajbara muso demission de kan muso mun ma koro folo nga muso korole e korola itemena furu kansa o muso sugu hanoluma sutura finindo ala ko bashitola wa yastafifna khairul lahunna ga u kana boni masriyede wa halini u korola u ku yire so mine ka to sutura kono de o de kastawiye e korola e kara muso korolenye ma ko tila furla tu ere makote maka furula to neye ikafni mbabo wali chew nyana ala ko bashitila nga masri kana dona niye buguli do itlola wala ye cheni do ikana wala ye kaleda wala ye jabeda kaba sutura yi wajibiya e ajira tima koro ni korola ibe jiye jabe ko de ibe jiye kale ko de ibe jiye cheni ko ibe jiye buguli ko ibe ko me chew chogo o ko naani ma sutura finindo ala ko fositima ala ya farima ngam masri kele ni yaki yere la dro sutura doni e wajibiya wani masri tila iki yere somine ki yere datu yi musokoro lama ki yere datu ko me devison chogo ala ko de ka sayma de tabarabu ko kullu saqitin li kulli saqitin laqitun buru fembe to mo babala ne ko korola e korola te sala kande e korola e kelen do ka jabeda ko fi moni awa ka bulu kuila ka cheni kula ka bulu na ko yerela ki fare mu mu chogola ka sramene de biso nyantila nga chogoro nyambila de ora ala kora e kasabali e ki yere datu e korole wada kafsane wada kafsaima wallahu ala sami'un alim meli matado doni matado laysa 'ala al-a'ma harajun ala ko degonte fiye toma ale ka dumuni ke awa mogo nofe to afora be ka balo e ka halala de la ma kanata i dolinda ma kan awa etibarake ite fenke kanada ika donin bla mo kan ko ka dumuni do te fula o manga ke be ka balo yire wasila o fole minke fiye to ni lo juratugo o lo ko awa nyede tamulo de no de ninya bambulo atake mashika doni am fana banga da hirme nyini ka do ara alaye o lu sembora ara fiye to lama e be dumuni ke balmo no fe ba ke wali mo no fe jurmo shitila foyitela ala yere ya farola ala ko degon shite fiye to kan o ka dumuni ke mo no fe wala ala al-araj harajun wa degon te segale ba to fanan kan mamnu semmani sega barake be segale o do fana o ka dumuni ke ma wore no fe aka demba yala ba shito la de o tigi be baraji de solo wala ala al-marid harajun barma to fana degon ta kande ala imami ke banaba to la mo isega barake barate kuila
kira balbato ye e fana beke doniye ika mogoma olu bi balo de be baraji de soro fo itema wala ala anfusikum de wonte aw yerema an ta'kulu akaduni ke min buyutikum aka sokono nona ire ka sokono dumuni e ko dun fenti mona de aw buyuti abaikum wala fawkadu afawkaso ay tari fakaso awaye dumuni ke yenno fo sitima ifa kadu dumuni duni ala ko fenta mona de aw buyuti ummahatikum wala fawkaso itari bakaso ye dumuni soroye yo dun fo itima ona de bakono e bakaso dumuni o de galendo ye aw buyuti ikhwanikum wala balmo kaso o kono duni bashi sutola balma me abe fala wala abe bala wala abe fani bara e ka ibalma ka dumuni dun fo shitola oni yere kele be kele aw buyuti akhawatikum wala abalmo so ulu ka dumuni ibalmo so afulle be chelala e tara kata boy o tara be dumuni ma yenno e kana fa ni dumuni ma daga ne tabo awa ni mato bi ne kama ay e balmo so iba dun o de no fe ibalmo so kaso ye dumuni mi soroye hal na chere na nanai ni balmo so retate abe daga e ko dun fo siti mo na de aw buyuti a'mamikum wala afani chinu ifa korake wala ifa dogoni ni tara kaso ibe na dumuni ma o dun fo siti mo na de aw buyuti ammatikum wala atana kaso itara musa furlembe a chelala e tara boy ibe na dumuni ma yenno o dumuni o ika halalai o dun fo siti mo na de aw buyuti akhwalikum wala benge o kaso itari benge kaso iba koroke wala dogoke ibe na dumuni ma yenno ko dumuni do yenno o te wali yorere e ko do fositi mona aw buyuti khalatikum wala banincinu itari banincini kaso iba koromuso wala dogomuso ibe na dumuni ma yenno o dun e ka halala do fositi mona de aw ma malaktum mafatihahu wala na e maralike mami ka konyina o fana nka dumuni duni fentola i tarike do atamato aya ka mangasan kile dima dongo do i kabalo suma kadi aka mogoma bo dongo do de na mangasan daile ko kabalo suma kaduma ko ne na nona ina na be dumuni molena o yeddo dema e kana fai o te daga yede tabo awa eka dumuni te ai dumuni mi kile bi bolo awa nere ba suma kadi awa o dumuni ni kenyana o monena o duni ala yo daga ye fo itima wala de aw sadiqikum wala tari ina na boy tari la ina na so akadumni mi nendo akadumni sigilendo awa akadumni ke tari no fa akadumni na ala ko daga le no ye fenta mo na de laysa alaykum junahun degun tawma an ta'kulu jami'an akadumni ke nyofe aw ashtata wala fara farle bebe bene abe ka je ka sigidumni mi nan kelen kuna ka tege do ala awa bashitala akadumni tlafana beta ka ke idma asete kono ka sigi koro be ka kelengele dumuni ala ko bashitala nga barka be mina oye je ka dumuni na ba fa ka dumuni ka barka akana de sawla abi to ka je ka dumuni ke nyogon fe o le la dumuni be barka taw do de la kana ci de fe sallallahu alaihi wasallam ko olu ka dumuni be de sawla ngana ka ci ko to be de se ay ci le ka bat lande ka dumuni ke de ko ho ku bat lande be de batata ci de ka ya fara nyogon na fara nyogon abi barka taw ma tambe sigi dumuni minan kona abaw bebo nayatla beta be ke lo ma kelengele de bulu bebe joytala ate fenya yi ana be dumunu faranyonga abe baraka fa idha dakhaltum buyutan ala ko no dona sola fasallimu ala anfusikum aka foli bilaw yere kane tahiyatan min indillahi foli la kabo ala yoro mubarakatan na barkalendo tayyibatan na kasalle afora ni tara wali yoro la ikana do ni ma salamu bla ikana do ni ma jenyi ni ke o ni yere ka yoro do ala ko hal ni ka yere ka dudo ni be do ni salamu yere abeke barka de yere made abeke kisi yere ka sogonona hal ni mote kana do ni ma salamu bla abeke kisi de yere made كذلك يبين الله لكم الآيات نلبا آية وفرنفسيها أوية لعلكم تعقلون أدولا أو نعقلي فلك عقلي دام إنما المؤمنون الذين alako mumunu ye mogo dorone amanu limanera billahi wa rasulihi kadana ni madalala
imadala ka cidenna ite mumni mumni ma min darala la kadala ka cidenna وإذا كانوا معه على أمر جامع ولا نو كرا فنا يره نو كرا كفرا cidenga konya miye jama koye nune cideme fena miye jama baray لم يذهبوا utitade حتى يستأذنوا ka ciden je nyine mumni ya jogo de yoye nabe je ka fena a jama ka singa wuli kata ma fe fo nyamo koye ay mumna te soma ciden na ka sawo no be nyogon kan ni min bita cila abe je de nyini ciden fe ka singa wuli ki ko de kata ay nabe barala e ka singa wuli kata ma fe fo mai o tinya de a jogo nyuma e ka je de nyini nabe kalana sanna ni ciden be kalana san wala be khutba la wala be wajilla ni fe fe wuli be je de nyini ngane wula kata sabekte avec comme kuma do de fora uma bema ifunna ka wuli kata nabe barala be jenyi ne ke ni khutba be sena e ka singa wuli ka bal mam ko kabo ba ibora kum du mena mam ta do abisa ka kuma mi fora o de ma bema ba adola ne bi woni daraye be jenyi ne ke ni ka tari chana ba ka tika taji kura kura ne jenyi ne ko do aba don ka fo ita to do wala ibora ina na fay kida jere sallallahu alaihi wasallam dolo la wati mi afora ka fo maganga woni buda mo ani yaude ko bu yutega di nyogama ku ba fe kana madina damina dongale katlamiya ka burungu ka bo madina ok bala sele kide ma sallallahu alaihi wasallam kide ka sabo sawra ambe ni ko ke tegadi ni jama bay mbina beyu kandi ambu kumbe tegadi ka chama adona Salman Farisi alaikum ga koro sahobe wale hakla mindi ode mena kidena ode madina do ndakelele an fe ni jama bina dugu manan ta kumbe ambe digede se dinge bade se fonse dinge ba ka dunya ka kono fere ka dugu be ko linay kele kala be jigi dinge kono mo ko ebe kene mo ko ni fen fe sulu na gede dinge dala be ki se barala alete ebe dibida bo nu nya gwana ma tuwa so beta ma taw ne jamana na jigi dugu dala aw nya na so ma da kele godo atlena tuwa ma tro kola atle flake tuwa ma tro kola atle sabake ni fe mun na lo be bane no bana la baba yere taw dinge kanka bo na ka be pan dige pan atese abe biya kono ni bina ko ne yere tari yere duma mo ko be dige kono ni nana fana kana biri kibe solution nyini awa nimbe dige ko ranya bida sele gonde ba kono kele de umbe jo kono yi jora dala doro ubiye abe kalakse barila ko lo kono fe obe delika ode keni jama bina nu saka jama kumbe fole kire doro kire ntigaloka madina do ndakleli kulu de be afanto bela ma saka yele kulu fe bina dami fene kida daga ko samo ka bo ukata dai abasuma ka tla ben nyonja ye mo tla ko ga groupe ye ko fara nyonga ye atla madina fangale ko ka sen ka bantle to ko no makana taso hal bitadu mun ko tara de aka sen ka ban adunya plan dira abonya plan dira betas mana kadima kida yere bala ayreta ba abulu bikase you don't let us dengan senyorina kamalen de kumbeno aya so ale donana musoye hala mame ale ko nyo soyere de ko o to dengan seyna sa le gwan fe ale na nasrani ne kide fe sallallahu alaihi wasallam kawa fe katabo akadamba yala kide ko bige ko ka ikata maunta ino fe ambe fitna watila kele watida ikamar ma fe unta ino fe kamalen ya katta mauta no fe atara alebe se so na so ko nyum so jole me fo dala kenema kres na kaleta ko nyum so kenema tando aleta ka tamanya si musoma musoko kana senema de ko do folo ikata so kono la jamimbi aleta mena kado atara so sable le bade dale be dilanga aleta manya ni wala kala
alasna ka tamake ka soko ka sain soko ka shori tamaina ka boni tamai kana dukenena kana tama genge dukenena sabi ka lama ka tamaina sori ale de pana ka bi sare sara le nyewa ale sara sanye o madotu ufla be sara ni nyoje tara fo cidenye sallallahu alaihi wasallam ciden ko ako jina do be madina islam yalelo ora sabanu numbe du kono nana ni yuye ibu jenyene de kala se ko fa ni ya fa na kra jina islamé akam ko be qissasi do ubi fana fa de be qissasi de ora ni ye saye du kono nana ciden ko ikana fa ya kuma fe anti fe yanno ta ka boya ngani ye ya tu ni yo faye abita ko ni jina do ataye tu ngani kuma nayi taw jina be yoro be yankame ni kuma nayi itara inana iya sore tu kuma nayi itara ni nana afa sado oto ni jina do ta yes nyafla ni kuma nayi dra bitade ora cede ko ikana koroto ikana teleya ka safa bo kamale naso na le kun sina kata aga ko nyum so yorola ka sama fo cidenye fo aka sangade na fo cidenye kumeke ngolo ya koy akumeke suma majigide nya fana nga amata fana na jenyi ni cide yele fe cide de sira dama katla ka fa yi ka tamota ino fe robe kuma inde nyetiga ka fo munia ateso kasin kata ka wuli ka bonya mo ko kata ima fe fo ima jenyi ni ke ai nuni cide be nyago fe o tita fu ka jine de nyine de إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا ciden ka dangani ani ma ka dangani tekle cide reni ma tekle nyere de cide reni ma tekle nye e ciden ka do ni ma ka do be tekle nye ora ne cide do ke ani ma ore ka do tekle ni cide dangani ke ani ma ore ka dangani ke tekle ni cide nya hali danga ka to kiye bi bulo abi mine inyene ma ni cide ko ala ka hinena ko kore bisade cide sallallahu alaihi wasallam dondo ka ato sradala aka sawa do timeto do beta bara yorola tak ngokono finin koro de kumbala finin fara lew atameto cide ya wole ako karsa finin wore tebulo ni gowa ako finin wore babulo ken ako sagi katota sagala katota adana mi ke cide ko ni mamsa ala ka hinena ako ala kasrala cide ko ala kasrala atara masego fatura inyine mani cide ko ala ka hinena dro ibe fature ora ma bashite ika finin do kere ka bara finin kama ka finin do kere ika do finin kama bashitola na katika bara finin ke finin faralenye ni do ka sene ke fininye aworo be boshilo do kaba juguna mgu ofla o be boshilendo ika lawra be kenema mo sali wati dum be soroye ite finin san de misal noy e ka sali be mene chugol lawra sutrali o sali charte de ni ka lawra ma sutri ka sali temene ga finin tigele lo fo kumbre bo daba samani o ye woro safe finin be tige woro be kenema kumbre o be kenema juguna mgu ire fangale o tigele abi sali noy salbe abitami sali temene de ni ma nyoka ibitani fini wore de inofa insal kuma sera ibi ka barake fini mboila ibe ika fini salimando ibi salnai nga ka fombi ta bara yorola o te fini korole fini farafarale o to doni daga yere ni tara ibe sali feveke sali chene do kiden ko chema ka ka saka kata fini wore ta atara fini wore ta
cire dondola salasa kuto tamasrala dongli sugu do bien no be fo ko bagan tama dongli adomba ubado nuye dongli ndadron ba fo bagaw ba korodone bagan be ba sentalia abe ko mi ni bisanta bagaw no fe be ñokon konde amako bien no o be dongli ndo nu ba fe ka tedro be jigi ka bu ka baganka be bla bagaw ñafe nuye kango se doro iba fo ko bisanti ki debe bagaw no fe be be telia bon o cedo ko me cinga sabola ni man kisbe cirema dolla ko to tamatala la awa do kama ko kite awa alla jani ka kanu nunuye mbagaw fari fa gale do de ajigina kabla bagaw nyafe aye akan la bodro iba fo bisanti ki debe bagaw no fe bibi katelia cida ko ni jongaye ko karta do ko ala kahinana ko cide kumbato ni ka wati kamulo ama sego o kala afatura ora nyinema hali ma fenke ni cide ko ni ko ala kahinena ibisa de cide ka dangani ani ma wore ka dangani tekele cide ka do ani ma wore ka do tekele aka woleli ani ma wore ka woleli tekele ni ma wore wole kito salla iti lamine nek ngani cide wole kito hali sallila ibi lamine balamine cide adela ka tawado wole ubay ibn kab ala ka nyama ka to abi ka sali misri kono cide ya wole ala bi ka sali makuma aya ka sali talia atlale min ga sola kana cide fe cide ko nek me wole de ko nek me salla koy ikme salla imam ala na ala ba fa istajibu lillahi wa rasuli idha da'akum ajabli kala yana ka cide na ya wole awa ko ale kun todo ciden ko ba feke illa duniya qur'ana awa suram bala yanan ka bo misrin ko to ale qur'an dur islay sura min nyogon ta qur'ana na ba fe ko de fi yanan ka bo misrin ye nyogon ta gamine bo be kata da fam fe ba ale be ki sentel yani cide e se suma yani cide nye wala ta cide kana na tabo ka ta ma foy fusu yana dala ale ko cide ma fo koy wene la dunya qur'ana suram balawa ako fatiha de ko suratul fatiha o de qur'ana suram bay qur'ana ire bay o de on nyoko suram majigi tawre qur'ana kono anyoko majigi tawreta la anyoko majigi lijilala ora cide ga do ani do wore tekelenye aka woleli ana woleli tekelenye aka dangani ani dangani tekelenye قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا نانا على بمغدو مونو به فوسي اولا يرتانغنا ناترا كلدلا ولا بارا يرولا مون به فوسي كتاب دين كرفه كاتو دين كرفه نو تيي كلدلا على بودون كوي منافق كبارا ديوي نو سرا كلدلا درو ولبه جاتمنك كامير يرو دو نيني كاتو اوكوندو كوي ويلا دما وبه كلنجلنتا او وين كونو كاتا داي kata ke baro ni sinoy ni kele mangan sumara dro umbe bo be merweru kana ni gongone bay la fa no am be yorobina oku musle do koy akun ko anam bolo koy bita yere am ne ma miri ko be bo bita no am ko yorobina yengele ra koy ka to mo koy mo koy bita shori awa wo kono na de la katu jama do ala bu dole فليحذر الذين alako mo ku yere kolo cide يخالفون عن امره mo be fonyani ke ala kan nyawol kamma ان تصيبهم fitna kana na tawsro او يصيبهم عذاب اليم wala jangata kana tawsro jangata min dimine do mo be ala kan nyawol kam fonyonya ni ala tade ka banko ke ni ciden tay ciden ka sunna de ni ka banka ke ki kolosiya ni bana ciden tama adola fitna bi israla fitna muye flanga faya ni bana ciden tala katu mingo abe tala ba muna flanga faya bidia kumbe ta ce muna flanga faya yinya be flanga faya fela be damne na bidia lela ni bidia ko la abe ile makati flanga faya ala ko kolosida ngam bitu
ciren ka sunna de ni ka fonya mami bitugo ala ka nyamar kan de ni ka fonya isigini ko fla ko ne ni fitna misra jangata misra e ka ban ciden ka batu chogoma ko sunna damado ne ko dama ka bay ma do ya de awaye ko soro de ye fitna na ka bade ne jona ciden ka bara la ka bay fitna na mi nyaci ibo de laje mi cira ibo de laje ciden ma fen kena yere yow وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى cire be fen fo ci kando ka bala yoro ana jo sunna na de ka fo sunna dama ni yo fo ka bayi fitna na ala ko mo be ala fonya ka cire fonya yiki yere kolosi ko flaba no feda ala fitna ke israla wala jangata ke isra jangata mi no diminende de ala inna lillahi ma fis samawati wal ardi namuti e kado fa be sanfarala fembe dokulola abe ala de abe ala ka danfenye abe ala ka marafenye abe ala ka jonde de qad ya'lamu ma antum alayhi nyena ala be fendo abe min kande bebe min kan ala be don niya mankelaye ala be kalama niya mankelaye ala be kalama wa yawma yurja'una ilayhi domina ni jomi say katalama wa yunabbi'u akbariya bima amilu yamin bara wallahu bi kulli shay'in alim dom baado ni fembe la jele nyene